Ali Bacili n y'a fɔ ye alamisa a tun ye kunnafonidilaw wele a yɛrɛ ka so ka a ŋaniya jira cɛmancɛ fanga maaw la CEDEAO fana kan bɛ kɛlɛ cogo min Bacili y'a fɔ ɲɛna k'a fɔ ko CEDEAO k'a tɛ sariya kɔnɔ ko ka sɛbɛn kɛ yaasa k'a lase CEDEAO la kiribulon b'a la yen Abuja n'o ye Nigeria faaba ye ko fɛn min ye CEDEAO jamana kuntigiw ye u ye sariya sɔsɔ k'a fɔ ko an ka dankun ko o datugu n'o ye an ka frontière ye k'o t'u ka sariya kɔnɔ Bacili ye sariya donna ŋana ye n bɛ hakili lajigi k'a fɔ ko Bacili a ye sariya soba n'o ye ministère de la justice ye a nalen ka bɔ kalan na san 28 a kɛra directeur de la législation ye ka tila ka kɛ procureur ye ka tila ka kɛ Mali ambassadeur ye Sénégal ka tila ka kɛ ATT ka directeur de cabinet ye fɛn min ye cɛmancɛ fanga san 1991 o tuma sariya dɔnbaga ŋana don a taara sɔrɔ don kɛ Rwanda kasaraba in kɛra san min a taara Rwanda fɛn min ye Arusha o tuma Bacili ko kunnafonidilaw an ɲɛna ko CEDEAO tɛ sariya kɔnɔ u bɛ sariya sɔsɔ k'a d'a kan u ka bɛnkan sɛbɛnw kɔnɔ an ka dankun an k'u datugu n'o ye frontière ye ko o t'a kɔnɔ bi o t'a kɔnɔ sini wa fɛn min ye a y'a jira k'a fɔ fɛn min ye CEDEAO jamana ɲɛmaaw ye CEDEAO sariya a tɛ se ka boli olu ka jamana kɔnɔna na misali Alassane Dramane Ouattara ale tako sabanan n'o ye 3e mandat ye ale y'o kɛ CEDEAO ma jangi fɛn min ye Alpha Condé Laginɛ a ye 3e mandat kɛ CEDEAO maaw ɲɛna u ma se ka foyi bɔ a la fo ka jamana kɔnɔdenw ka kasara dɔn olu niw la ka mɔgɔw minɛ k'u don kaso la o tuma Bacili ye fɛn min fɔ sariya sira an ka fara ɲɔgɔn kan an ka tako filanan an k'o fana na mɛ CEDEAO a tɛ sariya kɔnɔ e mun b'i yɛrɛ ka sariya sɔsɔ e bɛ ba ka sariya bato e bɛ tila k'o sariya kelen ta e banna ka mun bato k'o kɔnɔfɛn dɔ ta ka t'o si mɔgɔ wɛrɛ la ko e ye nin sɔsɔ e ka ɲangi ni Laginɛ kun ɲangina tuma la ni Côte d'Ivoire tun ɲangina tuma la n'u tun ye mun fɔ bi ne tun bɛ se k'o lamɛn dɔɔni mais Laginɛ ni Côte d'Ivoire olu mun kɔnna Mali ɲɛ CEDEAO sariya sɔsɔli la olu ma ɲangi dɛ a waati la puisque Laginɛ minnu bɛ yen sisan o côté Alpha Condé tile don olu ma ɲangi o wagati la o jamana kelenw de bɛ taa lasigi ko ka Mali ɲangi k'an ye CEDEAO sariya sɔsɔ o tuma sariya tɔw tɛ sariya ye CEDEAO la wa donc kuma bɛ yen de n k'o de la kuma gansan in tɛ ne bɛ nin mun fɔ la nin danna nin ga in kɔrɔ yan ne ka quartier kɔnɔ yan a tɛ mago ɲa koyi sisan an b'a fɛ an ka gouvernement ka wuli sa a ka baara kɛ an ka dɔn k'a bɛ baara la a ka baara kɛ ni taabolo ni tɛmɛsira dɔw ye ka papiyew k'a la k'a documenter ka t'i jɔ a kɛnɛw kan k'a kɛlɛ kɛ kɛlɛ tɛ dans place de l'indépendance la a b'a la France kɛlɛ ka taa kɛ Abuja tribunal la kɛlɛ kana dan place de l'indépendance ma kɛlɛ ka taa di médiateur africain ma kɛlɛ kana dan nin si la an k'an ka position bɛɛ documenter parce que ONU o IFRAS o bɛɛ ko Union européenne k'an tugura CEDEAO kɔ mais olu t'a dɔn ni CEDEAO a ka sariya violer ni mɔgɔ ma bɔ k'a f'u ye u bɛ tugu a kɔ kɛ u ka sira b'a la wa olu ka jamanaw tɛ o mais n'olu ka jamanaw don nin tɛ kɛ CEDEAO mun kɛ a tɛ kɛ olu ka jamanaw kɔnɔ u fana bɛ to minnu na o ɲɔgɔn tɛ k'a kɔnɔ donc an tɛ bɔ an k'an ka position an k'an jɔyɔrɔ an ka sɛbɛnw na bɛɛ ka taa n'a ye a kumaw fɔ yɔrɔ la a baaraw kɛ yɔrɔ la a kɛlɛw kɛ yɔrɔ la an ye kɛlɛ mun kɛ ɲɔgɔn fɛ yan le 14 a diyara an ye a ye jamana ka kɛlɛɲa yira mais kɛlɛ ma ban dɛ kɛlɛ tɛ kuma dɔrɔn ye dɛ f'an ka wuli ka baara kɛ ni dɔnniya ye ni tɛmɛsira ɲinini ye ni kɛlɛ kɛcogo ni kɛlɛ dɔnni ye f'an k'a kɛ Mali mago b'o de la bi mais n ko Faransi n kun b'a fɛ CEDEAO jamana tɔnw ni u k'a fɔ Faransi ye anw ye Mali de ye kɛlɛ b'an ni Mali cɛ mais anw ye du kelen mɔgɔ ye an ye africains de ye an ni ɲɔgɔn cɛ n'an ye mun fɔ an ni ɲɔgɔn cɛ e kana n'i da don a la k'i b'an kɛ kɛlɛ juguya k'i bɛ Mali sanctionner ka sanction fara anw ka sanction kan k'a ɲɛsin Mali la ni CEDEAO jamana ɲɛmɔgɔw tun y'o fɔ u tun y'u jɔyɔrɔ fa nka n'u m'o fɔ u ma jɔ u jɔyɔrɔ la olu tun kan k'i ɲɛsin Faransi la hali u kana Mali bila k'i ɲɛsin Faransi la k'a fɔ an t'a fɛ e k'i da don an ni Mali cɛ an ni Mali de bɛ ɲɔgɔn na an ye Mali sanctionner an ɲɛ tɛ ka sanction kɛyɔrɔ la a la an ɲɛ t'a la ka bɔ kuma la n ko n'i ye fɛn o fɛn fɔ f'i ka tɛmɛ sira dɔ fɔ n m'a dɔn n'i ye fédéralisme nin fɔ bamanankan na donc fédéralisme n ko Faransi an bɛ accord de défense olu b'o kɛlɛ de la anw nɔfɛ u tɛ CEDEAO ka kɛlɛ la u bɛ fara CEDEAO ka kɛlɛ kan de kan anw fanga dɔgɔya mais u b'u yɛrɛ ka kɛlɛ de la k'a ɲɛsin anw na a kɛlɛ daminɛ fɔlɔ Faransi fɛ u bɛna yan tuma min accord de défense t'an cɛ o lettre gansan de cir'u ma a waati la ko a ye na an ni ɲɔgɔn cɛ bɛn ɲɔgɔnya kɔnɔ n'aw bɛ se ka na Mali dɛmɛ bin kɛra Mali kan an bɛ mun ɲini aw fɛ aw ka avion bɛ se ka an dɛmɛ kɛlɛ la sanfɛ cogo min ani kibaruya minnu n'aw ka kɛlɛkɛminɛnw b'aw permet k'o sɔrɔ
n'aw bɛ se k'o di an ka sɔrɔdasiw ma an yɛrɛ ka sɔrɔdasiw kelen ka kɛlɛ kɛ dugu ma information ɲuman b'u bolo Faransi welela ni nin kan de ye a ma wele k'a ka sɔrɔdasiw bila ka na dɛ mais an ka sɔrɔdasiw dɛmɛ ni information ye i ka avion ka an ka jamana sanfɛla protéger mais o lettre cir'u ma dɔrɔn u y'i pan ka bɔ o kɔnɔ u ye sɔrɔdasiw cɛ ka na sɔrɔdasiw cɛlen kɔfɛ de u ko bɔn an ka accord de défense kɛ an ka bɛn fɛnɛ an ni ɲɔgɔn cɛ sa an ka bɛn o la puisque an ka mɔgɔw nana kaban accord de défense a dilanna mais maa o maa n'i accord nin kalan n'i y'a kalan i b'a dɔn ko accord tɛ dɛ n bɛ n'i mara cogo min na sɔrɔdasiya kɔnɔ n bɛ n'o de ɲɛf'i ye ne bɛna mun k'i ka jamana la mais i tɛ se k'i ban a ma o de bɛ accord nin kɔnɔ o de b'a kɔnɔ koyi n'i y'i sigi k'i b'a fɛsɛfɛsɛ i b'o dɔrɔn de y'a kɔnɔ kumaw ka ca sujets ka ca n'i ko i b'a walawala i bɛ don hali Mali politique intérieure bɛ cogo dɔ la bi i b'a ɲɛfɔ mais ministre mun n'o bɛ nin bɛɛ la o de ye Jean-Yves Le Drian ye France ministre des affaires étrangères ne ko a k'an bonya a k'an ka jamana bonya a ko fanga mun b'an bolo yan ko jamana sagona fanga tɛ u ye marifa de ta k'i coko jamana kunna ko jama sagola fanga tɛ ko c'est illégitime a y'o fɔ n'i y'o fɔ e ka kɔlɔsili bɛ se k'i permet k'o fɔ an bɛ don min na an bɛ se k'a fɔ France ministre kelen ma nin kuma fɔ o ayi ali M5 la a fɔra o ali mɔgɔ min y'a fɔ o ye premier ministre ye bi o a fɔra o ma kɛ yan m'a inventé dɛ a éléments bɛ yen mais o bɛɛ bɛ bɛn anw yɛrɛ damaw ni ɲɔgɔn cɛ an tɛ kɛlɛ o la o n'i y'o fɔ an bɛ tila ka bɛn premier ministre ni u ma bɛn wa c'est normal du kɔnɔ mankan bɛ kɛ aw bɛ tila ka bɛn u y'o fɔ mais k'a da kan vous êtes irresponsable bamanankan na a kɔrɔ ye mun ye yɛrɛdɔnbali aw ye yɛrɛdɔnbaliw de o tɛ nɛni ye irresponsable i t'i yɛrɛ dɔn i t'i kɛta dɔn i t'i fɔta dɔn e yɛrɛ dɔnbali de Jean-Yves Le Drian a y'o fɔ Mali ma ONU la a y'a fɔ Mali ma Union européenne couloir kɔnɔ u ka réunion bannen a y'i jɔ k'a fɔ a y'a fɔ Mali ma Faransi a ka ministre y'a fɔ Florence Parly ko Maliyɛnw yɛrɛ dɔnbali o ye jɛɲɔgɔnya kuma jumɛn ye dɔw b'a fɔ ko Faransi ambassadeur k'a gɛnna ko est-ce que an tun ka kan ka se yen wa an tɛ ɲɔgɔn ɲininka est-ce que jamana fila ka jɛɲɔgɔnya kɔnɔ n'i ye jamanaw ka jɛɲɔgɔnya ko bɛ fɔ sariya mun kɔnɔ a bɛ fɔ o ma traité de Vienne est-ce que nin b'a kɔnɔ ko jamana ka kan k'i jɔ ka nin fɔ jamana ma wa ko aw ye yɛrɛdɔnbaliw ye a t'aw yɛrɛ dɔn a t'aw kɛta dɔn a t'aw fɔta dɔn Faransi y'o de fɔ Mali ma ka kuma fɔ bamanankan na ma dɔw b'a lase aw ma cogo min dɛ mais o de b'a kɔnɔ jamana ni jamana cɛ i tɛ deli ka nin kuma mɛn yɔrɔ si n'i ne ɲininka ko nin b'i se ka bɔ faransɛw yɛrɛ da ne b'a fɔ non u b'u yɛrɛ bonya nin ma parce que u ma Mali dɔrɔn dɔgɔya o u y'u yɛrɛ dɔgɔya o kuma fɔcogo kɔnɔ an y'a mɛn an ka gouvernement da ko u y'u ladi siɲɛ caman je crois que an ka ambassadeur t'u bara kabiri bɛ ka tile la Tumani Jimɛ Jalo ye kuma dɔ fɔ o ma bɛn tubabuw ma a ma dɔwɛrɛ fɔ dɛ k'u ka sɔrɔdasiw k'u bɛ an ka barow kɔnɔ u n'an ka npogotigininw bɛ ɲɔgɔn fɛ u bɛ dulɔ min na a y'o de fɔ Faransi ko o ye Faransi dɔgɔyali ye Tumani Jimɛ tɛ se ka to olu ka jamana kan i bɛ k'a wele ka bɔ an ka jamana kan i bɛ k'a y'a wele ka na kabini Tumani Jimɛ Jalo nana ambassadeur ma sigi o chargé d'affaires de bɛ je crois bien ko aw ka sɔrɔdasiw u b'an ka barow de kɔnɔ u bɛ dulɔ min na u bɛ k'an ka denmisɛnw tiɲɛ o ma bɛn Faransi ma nka Faransi ko Mali yɛrɛ dɔnbali Faransi ko k'o bɛ se ka fɔ donc n'an ka ambassadeur tɛ yen k'a wele tugun o ye deuxième niveau de sanction de diplomatiquement tun bɛ se k'a kɛ Algérie y'o de kɛ parce que a ka ambassadeur tun bɛ Faransi anw ta tɛ yen tugun o tuma an b'an sigi k'u lajɛ u k'an nɛni donc troisième niveau ye mun ye i b'a fɔ a tigi ka lasigiden ka taa ka bɔ i ka jamana kan n'u b'i dɔgɔya u b'i ka jamanadenw dɔgɔya gouvernement y'o de kɛ ne yɛrɛ ye tɛgɛrɛ fɔ ko y'a ɲana a ɲana dɛ ni maa ko a t'i bonya wajibi a k'i bonya dɛ n'o tɛ an tɛ Faransi kɛlɛla Faransi kama mais Faransi ɲɛmɔgɔ minnu bɛ yen sisan olu ma si an tɔ na bamanankan na u ɲɛna u bɛ se k'u da sago fɔ an ma u ɲɛna u bɛ se ka kuma bɛɛ fɔ an ma ko se t'an ye dabari t'an ye olu yɛrɛ bolo u bɛ dɛmɛni mun d'an ma n'u y'o tigɛ sini Mali tɛ kɛ jamana ye a bɛ kɛ kaburudo de ye an dun bɛ an ma sa fɔlɔ an tɛ kɛ kaburudo ye Faransi tɛ se k'an ka ye donc o accord de défense o jɔrɔ b'u la mun na fana ne bɛ segin a kuma kan n bɛ segin a kan bi halisa ni mɔgɔ bɛ yen mun bɛna fɔ ne Bacile ko nkalon don n b'a fɛ a tigi ka bɔ ka Mali kɛlɛkɛminɛnw k'a tiɲɛ k'a waraka kɛlɛkɛminɛn mun tun b'an bolo k'a tiɲɛ k'a waraka a kɛra 92 an ka démocratie nalen u y'an ka fɛn bɛɛ désarmé ka taa dɔw ci Kulukoro artisan minnu ni sɔrɔdasi français nana
k'u ka atelier u ka minɛnw d'u ma u ka se ka pièces dilan u bɔra ne fɛ yan don a tɛ tile 3 bɔ anw de y'a dilan u y'an ka misiluw désarmé an yɛrɛ y'u dɛmɛ k'u sigi a kɔnɔ u taara ci mɛ an kun t'a kɔrɔ dɔn dɛ tubabuw y'a kɛ kalo 3 u ye Mali arsenal bɛɛ ci u y'a dɔw kɛlɛkɛminɛn t'an bolo o de y'a kɛ u ye dɔw labɛn ko rébellion ka kan kan puisque olu de y'a ci rusiw ka kɛlɛkɛminɛnw don olu de ye Mali poussé a ka avion feere mais nin kumaw n'i y'a fɔ bi dɔ bɛ bɔ i bɛ nin kari contre la i bɛ nin kari contre la ni ka sira tɛ kari la mais n ka sira bɛ Mali la ni mun ye Mali labila k'a ta k'a di tulonkɛ ka kan na ne b'o fɔ hali sini an ka minɛnw feere la a mɔgɔ minnu bɛ yen u ka bɔ kɛ minnu ye fanga kɛ 92 k'u bɛ yan u ka bɔ ko Bacili y'a fɔ a ye wele tribunal la mais mun de kɛra diɲɛ yɛrɛ tɛ se ka fɔ Mali la mɔgɔ ko kama musalaha kama donc tubabuw y'a dɔn kɛlɛkɛminɛn t'anw bolo o de y'a kɛ u nana an ka jamana ci tan ka d'an ma u b'a ci kun de fana b'a la gansan tɛ dɛ ko an ka jamana ka fara ka jamana misɛnnin caman dilan olu ka yɛrɛma hɔrɔnya ka d'u ma cogo dɔ la hali n'a bɛ fɔ ko jamanaba kelen don mais yɔrɔ bɛɛ la olu yɛrɛ b'u ka décision ta u ni gouvernement central ta u b'a fɔ o ma fédéralisme a tɛ tile 3 bɔ u ka député dɔ y'o fɔ ko k'o de kɛ Mali la minɛ ko fo Mali ka ci ka kɛ jamana misɛnnin caman de ye a tɛ tile 3 bɔ dɛ u b'a débat la assemblée la ne ko n ko Faransi o tuma u sunɔgɔra fo ka ɲinɛ u yɛrɛ kɔ 1789 u b'a fɔ waati mun na k'u y'u ka indépendance ta 14 juillet indépendance tɛ o u ye kaso jugu de ci u b'a fɔ mun ma la Bastille u ye kaso jugu de ci parce que sariya tun tɛ bin bɛ kɛ mɔgɔw kan ka t'u datugu kaso la u ma bɔ mɔgɔ ka mara kɔnɔ dɛ u bɔra u ka fanga jugu ka mara de kɔnɔ u yɛrɛ ka fanga jugu o de kɛra 14 juillet 1789 o kɛlɛ sen fɛ minnu y'o kɛ olu ko Faransi tɛ se ka tila ka kɛ jamana misɛnnin caman ye o don Bordeauxkaw de tun bɛ ɲɛfɛ u sera ka Faransi duguba tɔw fara u yɛrɛ kan ko fɔ dugu bɛɛ k'a ka indépendance ta ka bɔ Paris ka mara kɔnɔ o kuma fɔra minnu fɛ olu ɲɛmɔgɔ kun tɔgɔ ko Danton minnu ko Faransi tɛ tila a tɛ kɛ jamana misɛnnin ye o ɲɛmɔgɔ kun tɔgɔ ko Robespierre y'u minɛ ka t'u bɛɛ kan tigɛ Paris mairie da la mairie mun bɛ yen bi u fagara yen de kabini o don fo ka se bi ma a tɛ ku i la i k'a fɔ Faransi k'i bɛ fara ka bɔ gouvernement na ka t'i dama gouvernement sigi Corsiw y'a lajɛ 1970 o ɲɛmɔgɔw Sémioniw u bɛɛ minɛna k'u bila kaso la ko pour atteinte à la sûreté de l'État k'u ye jamana janfa olu y'o kasow kɛ Faransi u yɛrɛ ka jamana la ko farali kuma tɛ fɔ olu ye nka o da b'u kun ka n'o fɔ anw ɲɛ yan jaabi bɛ Faransi la koyi a y'a jaabi di a tigiw ma an b'a f'u ye hali an tɛ tamaki donc Faransi b'o nɔfɛ parce que n'u y'an ci k'an fara ɲɔgɔn na ko bɛɛ ka t'i ɲɛsin i yɛrɛ ka yɔrɔnin na an ka dugukolo nafolow u bɛ sɔrɔ k'a fɔ an nana u dɛmɛ bɛɛ b'i ka dugukolo nafolo labila u ye u bɛ dɔ bɔ k'a d'e ma u n'a bɛɛ bɛ taa o de politique b'u bolo bi parce que n'i ye farafinna sɔrɔ bɔ Faransi ka sɔrɔ kɔnɔ Faransi bɛ segin kɔfɛ tubabu jamanaw yɛrɛ cɛ la a yɛrɛ b'o dɔn an bɛ ka kunu mun kɛ k'a fɔ an b'an bolo don an ka jamanaw kɔrɔ an tɛ sɔn tugun mɔgɔ k'an ka sɔrɔw ta ka taa n'a ye o kɛlen bɛ k'u jɔrɔ ni ko bɛɛ ye n'u bɛ jamana in ci de u b'a ci pour que sɔrɔ in ka to olu ka disposition na o de fana sinsinni bɛ kɛ accord d'Alger kan ne b'a dɔn Kidalikaw yɛrɛ nafa tɛ mais ka se ka Kidali bɔ an na u ka fɛrɛw ma k'u ka yɔrɔ nafolo ta u b'u ka nafolo ta ka taa n'a ye Faransi n'u ye yɔrɔ o yɔrɔ fara u bɛ t'i ɲɛsin o la sa anw y'aw dɛmɛbaga de ye dɛ i ma an de y'aw dɛmɛ aw farala ka bɔ Mali mɔgɔjugu ninnu na a y'aw don an k'a dɛmɛ a b'aw ka dugukolo nafolo labila u b'a ta ka taa o de fɛɛrɛ b'u kɔnɔ o de taabolo b'u kɔnɔ o de politique b'u kɔnɔ Faransi b'o de kɔnɔna na a tɛ dɔwɛrɛ kɔnɔna na n da sera ninnu ma n ko mɛ n'i ye ko fɔ cogo o cogo a n'a fɔ i ye nin kuma bɛɛ fɔ e ɲɛna solution ye mun ye an ka mun de kɛ sa ne ko an ka wuli an ka baara kɛ nin kuma minnu fɔra an ka kɛ dossier ye an ka ɲɛsin CEDEAO sariyaso la an ka taa jɔ diɲɛ ɲɛfɛ nin dossier b'an bolo n'an ni mun bɛ kuma Maliko kan an ka nin d'i ma fɔlɔ i ka faamuyali sɔrɔ anw hakilina la n y'o fɔ minnu fana an fɛ yan dɔ bɛ yan ko médiateur ye mun ye maa mun ni sera ma ni gɛlɛya b'i ni gouvernement yɛrɛ cɛ gɛlɛya b'i ni servicew cɛ sariyako la i ma dɛsɛ k'i sago sɔrɔ i ye ko bɛɛ kɛ i dɛsɛra ko ni sera ma k'ale ka wuli k'i ɲɛsin jamana la k'a fɔ tiɲɛ bɛ nin bolo nka a sera sariyaw la a ma se k'a sago sɔrɔ dɛ a t'a lajɛ a k'a ka tiɲɛ d'a ma a bɛ fɔ o de ma ko médiateur o tɔnkuluba bɛ farafinna a bɛ fɔ o ma association des médiateurs africains et des ombudsman o y'anglais kan de ye o bɛ yen o y'a y'olu reconnaît
an ka se u ma u fana k'i da don Mali ni CEDEAO cɛ la mɔgɔ wɛrɛ da ka ye kuma in kɔnɔ ni CEDEAO jamana ɲɛmɔgɔw dɔrɔn tɛ mɔgɔ wɛrɛ k'u ka kɛta n'u ka fɔta lajɛ ka CEDEAO sariyaw ta k'a lajɛ mɔgɔ wɛrɛ k'i da si u la an bɛ kiiri la aw ni Mali de cɛ aw de ye jamana kelen ye mais aw ye mun kɛ Mali la a t'aw ka sariyaw kɔnɔ a y'a dabila an k'o fana sira lajɛ an k'a taama an kana sigi donc gouvernement ka an ka médiateur wele u ka jɛ k'o baara labɛn u ka taa kɛ ɲɔgɔn fɛ ne ye nin hakilina damadɔw baro a kɛtɔ b'a la sallallahu ko n'aw mana n ka arajo tɛ kuma bi n'aw mana ne k'aw kana ka tiɲɛ fɔ malidenw ye n k'aw kana ko k'aw kana tiɲɛ k'a fɔ jamanadenw ye n'an mana. balimaw a yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ fɛn min ye dɔgɔkun bɛna fori waati min na a fɔra ko an ka banbagaciw marifa tun ye minnu bolo ko o ni an ka maaw an ka jamana faamaw u ka ɲɔgɔn sɔrɔ Itali Rome n'o ye Itali faba ye a ŋunungunu kuma kɛra waati min na dɔw tun y'a jira k'a fɔ fɛn min ye colonel Wage ye k'a ko a tɛ taa ni ko in n'a ma lajɛya nka a lajɛyalen kɔ colonel an ce a ye pankurun ta ka taa sigi ka fɔ in na Itali nka a nalen a ye kunnafonidilaw wele anw ye maa mun ci ka taa kɛnɛ in kan o ye Ablaye Kanta ye Ablaye Kanta ye fɛn min sɔrɔ an ce da n'o ye colonel Wage ye o filɛ nin minisiri bo min ka ca ɲɛsinnen bɛ bɛn ni keleya ma ni ka fara bɛnkan sɛbɛnw olu lawaleyalen ma minisiri ɲɛma colonel major Ismail Wake ale ye kunnafonidi kɛ a ka minisiri bon na kari min ni a bɛnna février kalo tile 6 ma san 2022 a kɛra a ka minisiri bon na ye kunnafonidi in bɛ tali kɛ min kan o de ye a ye tali min kɛ Itali Rome faba la a ye ɲɛfɔli kɛ o ni a ɲɔgɔnnaw de kan minnu kɛra yen ani minnu fɔra ye minisiri ɲɛma Ismail Wage a ye ɲɛfɔli min kɛ o kɛnɛ kan ye olu filɛ nin ne tɔgɔ ko colonel major Ismail Wage minisiri min ɲɛsinen bɛ bɛn ni keleya la ani mun ɲɛsinen bɛ accord fana la ne y'o minisiri ye tile filanin na n bɔra taama dɔ la Itali kɔnɔ a taama in kɔnɔna na n ka kuma bɛ o hukumu de kan an bɛ yɔrɔ min na sisan jɛkulu dɔ sigira n'o tɔgɔ ko cadre stratégique permanent a ka ca ni kalo ye depuis kalo dama dama na o jɛkulu sigira mouvement signataire dɔw bɛ yen an ni minnu bɛ jɛ la accord d'Alger la olu mɔgɔw dɔw de wulila ka initiative ta ka jɛkulu sigi o ko jɛkulu in sigilen c'est pour que ka mouvement fara ɲɔgɔn kan ani ka mouvement ni communauté fara ɲɔgɔn kan pour que se ka baara kɛ ka taa ɲɛfɛ o kɔnɔna na o ni gouvernement kumana o gouvernement y'a f'u ɲɛna k'a ka miirina in ka ɲi tant que fɛn fɛn bɛna ni bɛn ye ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan ka développement kɛ ka sigi nɔgɔya tiɲɛ yɛrɛ la gouvernement bɛ o ko la kosɛbɛ et puis accord d'Alger fana problème dɔ fana ye min ye mouvement yɛrɛ min b'a kɔnɔna na o tɛ ka kan kelen fɔ donc a ko ka gɛlɛn ni ɲɔgɔn cɛ kosɛbɛ donc ni nin cadre bɛ se k'olu fana nɔgɔya u ni ɲɔgɔn cɛ o fana ka fisa mais gouvernement ye condition dɔw de poser k'a fɔ pour que cadre in ka taa ɲɛ il faut que État ka k'a kɔnɔna na maintenant ni État bɛ k'a kɔnɔna na État kan ka kɛ jɔyɔrɔ min n'a kɔnɔna na ani État b'a fɛ ka kɛ cogo min na État y'o f'u ye tiɲɛ yɛrɛ la an sigira ka kuma mais an ma ɲɔgɔn faamuya a ko la parce que État ko bɛɛ ka don a la mɔgɔ fɛn fɛn bɛ mouvement ni communauté o bɛɛ ka don a la fɔlɔ il faut que ça soit inclusif État ko filanan fana ye min ye a ɲɛmɔgɔya ka di État ma État fana ko sabanan ye mun ye fɛn fɛn ye sécurité ko défense ko diplomatie ko fɛn fɛn ye jamana jɔyɔrɔ ye fɛn min na o ka to jamana bolo jamana b'o kɛ donc an y'o kumaw fɔ ɲɔgɔn ye mais tiɲɛ yɛrɛ la an ma ɲɔgɔn faamuya a ko la donc gouvernement y'a fɔ mouvement minnu y'a ko sigi yanni an ka ɲɔgɔn faamuya a ko la an ka a to yen fɔlɔ an ka ɲɛsin accord ma an ka baara kɛ ni accord ye o de b'an di o temps kɔnɔna na an bɛ continuer ka discuter f'an ka ɲɔgɔn faamuya malheureusement an ma se ka ɲɔgɔn faamuya f'an taara ɲɔgɔn sɔrɔ session CSA session min tɛmɛna accord session o kɔnɔna na CSP ko kuma wulila yen mouvement ka représentant minnu bɛ olu wulila n'a kuma ye ne yɛrɛ min tun bɛ État tɔgɔ la ne ko n ko an ka nin CSP ko in bila yan fɔlɔ parce que an ma bɛn a la donc tant que an ma bɛn a la gouvernement t'a la gouvernement t'a soutien wa gouvernement b'a ɲini partenaire ni fɛn o fɛn fɛ u kana soutien tant que an ma bɛn a la en attendant accord de b'an lié an ka baara kɛ ni accord ye an ka nin cadre in to yen n'an bɛnna a la tuma min na an bɛ baara kɛ kɔnɔ o kɔfɛ ne yɛrɛ ni mouvement fara ɲɔgɔn kɔ parce que ko ne y'o kuma min fɔ k'o kuma kɛra baasiba ye k'o kɔrɔ ko ne bɛ jamana fara o kɔrɔ ne bɛ mɔgɔw bɔ ɲɔgɔn na ko donc k'o kama u ni ne tɛ se ka baara kɛ bilen parce que ne ye danaya tigɛ n'u cɛ ne y'a fɔ ko mɔgɔ kana olu soutenir ne y'a fɔ gouvernement kana olu soutenir donc o ma bɛn o ma kosɛbɛ u y'u ka distance ta k'a fɔ k'u yɛrɛ t'a fɛ u ne ka baara kɛ fiyewu accord la o de b'a ɲini jamana yɛrɛ fɛ u ka mɔgɔ wɛrɛ ɲini k'o bila ministériya la mun tɛ ne ye ko parce que ne t'u ka affaire kɛ an mɛnna o ko position na ne kɔni continuer an ka baara fɛ ne y'a f'u ye a ye na an ka ɲɔgɔn faamuya an ka nin cadre ko in to yen an ka baara kɛ accord la maintenant cadre an ka
se ka continuer ka discuter na ɲɔgɔn faamuya la wagati min na an bɛ don a kɔnɔna na o kuma kɔnɔna na u taara cadre sigi Kidal donc u ye cadre sigi u y'a fɛn orientation sigi u y'u ka bureau sigi bon an fana ko gouvernement fana ko bon ko nin faamuna an bɛ ka ɲini ka ɲɔgɔn faamuya ni a ko kɛra ta o kɔrɔ ko gouvernement yɛrɛ t'a la donc gouvernement fana y'i sen bɔ an continue ka baara kɛ accord kan mais an continue k'a fɔ ko cadre mun sigilen filɛ nin an ma sɔn cadre ma parce que a sigira cogo min na a ma bɛn a ma a sigira cogo min na o t'a cogo ye maintenant n'u b'a fɛ an ka ɲɔgɔn faamuya la u ka segin ka na an ka kuma o kɔnɔna na gouvernement t'a soutenir état t'a soutenir wa gouvernement ka alliés ni partenaires an b'a ɲini fana o kana soutenir donc accord de b'an ɲɛsira la an ka baara kɛ ni accord ye an k'u to yen n'an n'u bɛnna la san min na olu o de kɔnɔna na italien yɛrɛ mun ye cadre in dɛmɛ k'a sigi olu gɛrɛla ne na u ko ko tiɲɛ yɛrɛ la olu ma ninnu dɛmɛ Mali tilali kama olu ma ninnu dɛmɛ ka gɛlɛya kɛ an ni ninnu ɲɔgɔn cɛ olu ye ninnu dɛmɛ pour que mɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan ka projet de développement kɛ ani ka Mali sabati ka population lafiya k'olu y'a kɛ o de kama ko mais ko ni a bɛ ka taa sira min fɛ tan sisan ko tiɲɛ yɛrɛ la olu ma dabɔ kama k'olu yɛrɛ bɛ ne yɛrɛ ɲininka ko ne yɛrɛ hakilinata ye jumɛn ye a ko la ne ko ma n ko a idée ka ɲi koyi mais a kɛra cogo min na o de tɛ bɛn état ma ko ko ni état t'a la état tɛ sɔn a ma surtout a ko kɔnɔna na état yɛrɛ kan ka min kɛ o koba fana kan ka kɛ a région nord la n ko vraiment an tɛ jɛn n'a ye an tɛ fɛn fɛn la n'an bolo t'a la n'an t'a orienté n'an b'a contrôler n'an t'a contrôler an t'a la donc o de kama ne ko au nom de l'état k'an tɛ nin ko in na olu ko a faamuna sisan olu bɛ a ɲini k'aw bɛɛ wele k'u fara ɲɔgɔn kan k'a fɔ u ni état ka baara kɛ état ka condition na ko n'u sɔnn'o ma olu bɛ continuer k'a soutenir n'u ma sɔn o ma olu b'u sen bɔ a la o mɔgɔ olu yɛrɛ italien mɔgɔ donc nin tile filanin na o baara de kɛra italien ye mouvement bɛɛ wele u ka na u ye mɔgɔ wɛrɛw fana wele minnu yɛrɛ tɛ CSP la olu fana taara fara o kan u y'a f'u ye an ni état kumana état b'a fɛ an ka baara kɛ tan wa an b'a ɲini aw fɛ comme an bɛ yan ka dɛmɛ de kama an bɛ yan ka état dɛmɛ k'aw dɛmɛ donc a ye sɔn état ta ma pour que an ka baara kɛ ɲɔgɔn bolo kumaw gɛlɛyara kosɛbɛ mais après u bɛnna fɛn kan u bɛnnen n'o kan u ye italien ye ne wele ka bonya da ne kan monsieur le ministre i ye min fɔ an ye baara k'o kan an ye wasa sɔrɔ a ko la a ka d'an ye sisan e yɛrɛ ka na an ka kuma bɛɛ fɛn kɛ nin ko in ka kun cɛ état ka fɔ cogo min na ka kɛ ten o de kama ne yɛrɛ ni n ka staff dɔ taara n taalen na u ye papier dɔ yira n na o papier kɔnɔna na tiɲɛ yɛrɛ la n y'a ye an ka laɲini a bɛɛ b'a kɔnɔ n y'a ye an ka laɲini bɛɛ b'a kɔnɔ sisan an sɔrɔla ka accord d'entente sigi o accord signali kɛra jumɛn na pour que ni an seginna yan k'a fɔ k'an bɛ cadre kura in bila en place état bɛ mun na ani état b'a fɛ ka kɛ cogo min na ka kɛ ten a kana fɔ ko n y'a fɔ n m'a fɔ o de kama accord d'entente kɛra mais n sɔnna mun ma italien bolo parce que u ko ko cadre min bɛ en place ko o ka mandat bɛ ban dans un mois donc maintenant o b'a ɲini an ka baara k'o kalo kelen kɔnɔna na pour que an ka cadre kura sigi donc o de y'a to n'an nana an n'u bɛna fara ɲɔgɔn kan dès la semaine prochaine a bɛ daminɛ pour que an ka cadre kura in sigi jamana y'a fɔ cogo min na gouvernement y'a fɔ cogo min na o ta cogo la n'o cadre sigira sisan gouvernement ye engagé k'o cadre soutenir an yɛrɛ bɛ ko min kɔnɔna na f'an b'o ɲɛma an kɔni b'o soutenir an yɛrɛ bɛ ko min kɔnɔna na f'an b'o ɲɛma an bɛ partenaire ni fɛnw ɲini o ko la donc an y'o layidu di u fana ye layidu di k'a fɔ ko tu ye min fɔ ko ne tɛ baara kɛ bilen o y'o bila donc u bɛ segin ka na an ka baara kɛ accord kɔnɔna na ani an kumana an bɛ ka baara kɛ accord kɔnɔna na cogo min na i ko programme d'action gouvernementale y'a fɔ cogo min na an ka continuer ka baara kɛ ten f'an ka avancer ka jamana in sabati an n'u ka bɛn an ka ɲɔgɔn faamuya donc ne ka Italie ta tun y'o de maintenant cadre min bɛ en place min bɛ ka continuer fo kura ka sigi an tun bɛ position min kan an b'o position kelen kan an t'u soutenir an t'a la an t'a fɛ mɔgɔ wɛrɛ ka t'a la fo an n'u bɛnna cadre kura min kan an ka o bila en place état yɛrɛ bɛ min kɔnɔ ani état bɛ mun ɲɛma o de tun ye bi kuma ye kuma o kuma mana fɔ mun tɛ nin ye o ma fɔ Italie k'a bɔ nin kuma la kuma foyi wɛrɛ ma kɛ Italie wa kuma foyi tɛ accord d'entente nin kɔnɔ mun tɛ nin ye ko wɛrɛ bɛ yen mun tɛ nin kɔnɔ o ma fɔ Italie accord kɔnɔna ko o ma fɔ yen accord bɛ ta o ma fɔ yen mun fɔra Italie o ye nin cadre ni gouvernement bɛnbaliya man cɛ an ka kuma an ka bɛn sisan ala barika la an bɛnna wa an bɛnna jamana yɛrɛ y'a gouvernement de y'a fɔ k'an ka kɛ cogo min na an bɛnna o de kan o de tun bɛ ne bɔ k'a fɔ o la merci. Serew bɛna ni minnu tun bɛ Italie o filɛ yen fɛ conseil technique magistrat Lassana Kulibali ale ni tun bɛ yen n ka expert dɔ bɛ yen Mariama Wallet ale fana tun bɛ yen expert wɛrɛ bɛ yen Taya Wallet ale fana tun bɛ yen donc ni mɔgɔ saba de tun bɛ ɲɔgɔn fɛ yen a baara in na kelen ye Kidalika ye o tɔgɔ ko Taya Wallet wa Lassana o ye Bamakɔ ka ye Kulibali ye Mariama ale bɛ bɔ Tɔnbɔkutu mara la n'u b'a fɔ ko Razelema donc ninnu bɛɛ bɛ baara kɛ ne ka département na wa o bɛɛ bɛ gouvernement ka côté la nin ko in na. ne ko ka na ka tiɲɛ fɔ Malidenw ye ngwaw kana wo kaw kana tiɲɛ ka fɔ jamanadenw ye n'an mana Conseil économique
économique, social et culturel. O ye jɛkulu min ni a sigilen don jamana ka nafasɔrɔ sira an'an ka laadala ko ani an ka seko ni dongo o jɛkulu n'a bɛ fɔ o ma ko conseil économique, social et culturel u ka lasigi u ka jɛko fɔlɔ n'a bɛ fɔ o ma ko première session ordinaire n'o o ye sigiko 6nan ye n'o a bɛ fɔ o ma ko 6e mandature. A ka sɔgɔmada in sigi fɛn min ye sigi ka fɔ min bɛ boloda u fɛ o ye yɛlɛma minnu bɛna don politiki bunaka kan ani lakana cogo conseil économique et social et culturel u bɛna o de boloda sɔgɔmada in na a bɛ kɛ u ka dagala kuluba a yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ conseil économique et social a ɲɛmaba o ye Katile ye nka kɛnɛ in kan an ka ciden min bilala ka taa kunnafoni ɲini o ye Amadu Gindo ye ni Ala sɔnna Amadou Guino est fait min sɔrɔ o filɛ nin Yakuba Katile conseil économique social et culturel président bon somana landase do sabu an ka constitution n'o ye Mali constitution ye a ye institution min sigi n'u k'a ma conseil économique social et culturel landala san o san ni kalo ye n'o ye février kalo ye an dɛnɛ fɔlɔ u ka kan ka session min n'a a bɛ tile 15 kɛ ɲinan ta an b'o de cadre kɔnɔna na kuma bɛ fɛn min kan a bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ ko an ka jamana a bɛ tɔɔrɔ kɔnɔ ni waati jan mais waati nin ta kɔnɔ gɛlɛya la ka tɛmɛ waati wɛrɛ ta kan sabu sanction minnu nana don a senkɔrɔ a ye kɛ ye fɛn min ye maliyɛnw a ye bɛɛ lajɛlen wuli k'i jɔ i sen kan ni fɛn min kɛra o cadre kɔnɔna na a ka kan ka miiri ni tasita ka bila yɔrɔ fabala kan k'a lajɛ fɛn min kan ka kɛ o de kɔnɔna na yalasa lafiya bɛ se ka don jamanadenw ma tile 15 in kɔnɔna na kuma minnu bɛna kɛ a kuma sen b'a la bɔlen kɔfɛ a la tuguni an bɛ transition de la laɲini ye ka yɛlɛmɛ don fɛn caman na fɛn minnu bɛ san 30 in kɔnɔna na an y'a ye k'a fɔ ko an ka démocratie a bɛ kɛ fili don a la a bɛ kɛ siɲɛ don a la an moyen kɛ pour que yɛlɛmaw bɛ se kɛ cogo min yalasa jamanadenw bɛ lafiya a kɛ fisa san waati o waati ni élection bɛ kɛ mankan kura kɛlɛ kura min bɛna ni tɔɔrɔ wɛrɛ ye jamana ma o fana man ɲi donc an ka laɲiniw na miiri kɛ kan ka kɛ nin bɛɛ lajɛlen kan o de kosɔn secteur minnu n'o ye département ye n'u chargelen don o kow ɲɛɲini na o de fondation ani o ministre yɛrɛ de bɛ ɲɔgɔn fɛ tan a kɛ ale yɛrɛ kɛ kan kɛ a sini a n'a kɛ technicien ni fɛnw fɛn fɛn kɛ kan ka fɔ texte ninnu fɛn ninnu kɔnɔna na yalasa fɛn kɛ fɔ conseil économique mɔgɔw ye u bɛ se k'a faamuya ɲininkali minnu ni b'o kɔnɔna na ni jaabi wɛrɛw bɛna di a b'a to anw fana a bɛ baara nɔgɔya an bolo parce que anw de bɛ cɛrɛ jamana kɔnɔ san o san jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan maliyɛn minnu bɛ ka taa kumaw ye jamana kow kan kɛ tɔɔrɔ n'u gɛlɛya ani kɛ laɲini ye fɛn min ye u bɛ se k'o dɔn n'an ye gouvernement kɛ hakilila dɔn a kɛ laɲini ye fɛn min ye a bɛ se k'a to kuma fɔcogo a bɛ nɔgɔya an bolo laɲini fana n'an b'a fɛ a kɛ faamuyali bɛ se ka kɛ o la o de kosɔn sɔgɔma in na ni session dayɛlɛ la an bɛ barika da halisa ala ka a timɛ ko ɲuman ala k'o jira an na aw ni ce. ne ko ka na ka tiɲɛ fɔ malidenw ye nkaw ka na ko k'aw ka na tiɲɛ k'a fɔ jamanadenw ye n'an ma na. n balimaw anw faso Mali n y'a fɔ ko fɛn wɛrɛ tɛ anw bolo ni faso Mali tɛ taayɔrɔ t'an na kalifa yɔrɔ t'an na ala ye an garijɛgɛ don nin jamana in de la anw ye maliyɛnw de ye maliyɛn tukuru n y'a fɔ aw ye k'a fɔ fɛn min ye juma ye wulikajɔw daminɛna jamana gɛrɛnde bɛ gɛrɛnde kɔnɔ o jamana o bɛ gɛrɛnde kɔnɔ a yɛrɛ bɛɛ b'a dɔn ko embargo kɛra CEDEAO bɛ taa fɔ yan fɛ fɛn min ye musokɔrɔba cɛ ye o bɛ kule yan fɛ fɛn min ye cɛkɔrɔba kunnango ye l'Ildrian u bɛ bali ka su ni tile kɔnɔ sogonti n'o ye Florence Parly ye mugu ni kisɛ Francis Surasiw ka ɲɛma nin bɛɛ lajɛlen don o don ninnu de b'u k'u daw ko Mali la an y'o faamu maliden bɛɛ wulila ka kɛ kelen k'an ka ɲɛmaaw k'u dɛmɛ ka transition in k'a juguruma don don o tuma jumadon an tun ye tako fɔlɔ kɛ kunu jumadon an ye fɛn min sɔrɔ kɛnɛ kan ne ni Ouattara Tour d'Afrique la o tɔ de filɛ nin ye an ka fara ɲɔgɔn kan an ka jamana kɔnɔdenw an k'u hakilina dɔn an ka lamɛn. Balimakɛ an b'i fo awa an filɛ nin ye Tour d'Afrique la an bɛ se k'aw nakun dɔn awa an nakun ye Maliko ye Mali bɛ se ka bɔ nɔgɔ la cogo min na an nakun y'o de ye bon an kɔni bɛ mun ɲini an ka politicien tɔw fɛ fɛn fɛn bɛ ka kɛ yɛrɛko ye wariko ye u ka wariko bila an ka Maliko ta fɔlɔ dɔw ko ka kalafili kɛ dɛ dɔw ko ka kalafili u ka kalafili to ye olu ka kalafili kun ye u ka nafoloko de ye i y'a faamuya u ka kalafili to ye an ka ɲɛsin Maliko ma kalafili tɛ se ka kɛ kan o kalafili ma kɛ ka tɛmɛ wa IBK y'a kɛ ka tɛmɛ a ma taa coup d'état kɔ bilen coup d'état kɛra tuguni donc sisan n'a kɛra tuguni coup d'état wɛrɛ bɛ kɛ u k'a to ninnu ka nin ko bɛ sigi sen kan u ka sɔrɔ ka kalata kɛ olu ma ka presse kalata la o presse kun tɛ kalata la
kɛra cogo o cogo ninnu tɛ to fanga la u bɛ bɔ yen u mana mɛn cogo o cogo u bɛ bɔ yen donc sira bɛ d'olu ma après mais n'i y'u pressé a kɔrɔ ko dɔ de bɛ yen mɔgɔ jɛlenw tɛ quoi i y'a faamuya o ye ne hakilina ye balimakɛ dun bon ne hakilina ta ye min ye kalafili caman kɛra o tiɲɛ tɛ wa bon minnu ko k'u ka kalafili kɛ kɛra u b'a fɔ n'i ka jamana minɛnen don kalafili tɛ se ka kɛ denmisɛnninw bɛ yen u sera kalafili la papier t'u bolo carte d'identité t'u bolo o bɛ an bɛna kalafili cogo di bon minnu bɛ kalafili ko kɛ est ce que olu bɛ se ka taa campagne kɛ u ka dugu la wa donc o de ma kalafili bɛ kɛ Bamakɔ kelen dɔrɔn de la wa kalafili bɛ kɛ Bamakɔ kelen dɔrɔn de la wa mais est ce que à partir de 500 mètres Malien tɛ se ka taa embargo an bɛ embargo la depuis 2012 embargo dara Bamakɔ de kan de sinon burusu kɔnɔna bɛɛ bɛ embargo de la o i tɛ ji sɔrɔ ka min i tɛ dumuni sɔrɔ ka kɛ i tɛ malo sɛnɛ malo bɛ jeni embargo dan tɛ o ye yan embargo wɛrɛ bɛ yen wa ni an bɛ sa an ka sa dɔrɔn saya kɛra ka ban anw sara ka ban a tɔ tora a fɔ Bamakɔ bɛ yen sinon burusu kɔnɔ mɔgɔ bɛ yen yan dugu kɔnɔna bɛɛ kɛra tonbo ye o a bɛɛ kɛra tonbo ye dugu kɔnɔna mɔgɔ si tɛ yen a bɛɛ bolila ka na Bamakɔ hali u tɛ se ka bɔ ka ji ta min bɛ kɛ sisan élection olu yɛrɛ ka sariya la ni dugu kelen tɛ yen élection tɛ kɛ ni o tɛ se ka mouvement kɛ élection tɛ kɛ o na an bɛna élection kɛ Bamakɔ dɔrɔn de la wa a bɛ kɛ Bamakɔ dɔrɔn de la wa wala a ɲininkali bɛ yen de a tɛ se ka élection kɛ Bamakɔ dɔrɔn de la wa a ka parti politique mɔgɔ a taara élection na o ma minɛ wa CEDEAO kun bɛ min Soumaïla minɛna CEDEAO kun bɛ min u sera ka bɔ wa a ma taa campagne kama wa a taara campagne na o y'a minɛ o an tun ko ko Dano ka sɔrɔsiw ka taa Dano yɛrɛ ko kunun k'u bɔra Faransi kɔ e hakilina ye mun ye o ko la bon Dano b'a dɔn o bɛ Faransi bɛ nkalon de kan nkalon Ala ɲɛ bɛ fɛn bɛɛ de la o parce que olu b'a dɔn Faransi bɛ nkalon de la o ne ka na e ka so ne ka taa mɔgɔ wɛrɛ ta ka taa e ka so e t'a kalama e bɛ sɔn o ma cogo di Dano b'a dɔn min bɛ yen o e ma u ye télé la kunun wa o ye min fɔ o ma k'u bɛ baara kɛ Mali fɛ yan o de sariya ye o an tɛ dabiri ko la bilen o san 30 san 40 san 60 kabini an mɔkɛ an bɛ dabiri la an tɛ dabiri ko la bilen o ni saya de mun bɛ yen an mɔkɛw ma sa wa an faw dɔw ma sa wa ni an sara a banna c'est tout fɛn wɛrɛ tɛ o y a pas de midi à 14 heures o an bɛ tilelenya de nɔfɛ sɔrɔsiw u nana u tilelen don u bɛ fɛn o fɛn na an nisɔndiyara san 30 o ma se ka nord libéré kalo kelen e ka lajɛ an bɛ seli an bɛ sun an bɛ an ka malo kɛnɛ an bɛ an b'a di min a ma wa an b'o dɔrɔn de nɔfɛ o fɛn wɛrɛ foyi tɛ yen ne fɛ CEDEAO ma Burkina ɲangi e ka miirina ta ye mun ye o ko la bon ni CEDEAO ye Burkina ɲangi à la fin CEDEAO ko bɛ ban de CEDEAO ko laban bɛna ban de parce que Burkina ta in ɲɔgɔnna a bɛ kɛ yɔrɔ wɛrɛ tuguni donc n'u y'a bɛɛ ɲangi à la fin CEDEAO jamana tɛna sɔrɔ mun ma ɲangi bilen i y'a fɔ parce que an ka président ninnu a bɛɛ ko k'a yɛrɛ kun si tɛ jamana jɔrɔ ni jamana ye sinon CEDEAO man kan k'a bɛ sanction ta jamana kama o an ye président sigi n'a ma ɲɛ an ka wuli n'a wulila ka ban ne hakili la sanction ko t'o la bilen jama de y'a sigi jama de ka wuli donc o ye ko banna a ma ɲɛ de a wulila mais CEDEAO bɛ ka baara kɛ président dɔrɔn de sisan jamana kɔnɔdenw tɛ bilen CEDEAO ka baara bɛ président de ba bon sisan CEDEAO yɛrɛ bɛ Faransi de kɔ a bɛ an ka sanction ye o bɛ Faransi de nɔfɛ bon Danois ninnu fana ka taali ko la u ko kunun ko u bɔra Faransi kɔ u bɔra Faransi kɔ u ka t'u fɛ yen n'an mago jɔra la wagati an b'u wele u ka t'u fɛ yen an ni minnu bɛ ɲɔgɔn bolo fɔlɔ n'o olu bɛ se k'an mago dilan olu k'an mago dilan n'an mago ser'u ma an b'u wele Baloje embargo gɛlɛya a b'an kan wa bon salamu alaikum an bɛ Ala fo an b'a wale ɲuman dɔn gɛlɛya ye halala taala ye halala bɛɛ taala ye gɛlɛya ye a mɔgɔden tɛ gɛlɛya dɔn maa min bɛ faden to dun gɛlɛya man kan tɛ k'ale sɔrɔ mais n'i k'i t'a bɛɛ dun i bɛ gɛlɛya kun gɛlɛya min an b'a kɔnɔ bi an bɛ Ala tanu k'Ala barikada ka waso n'a ye alhamdulillah o ka yɛrɛma hɔrɔnya o ka fisa faden tu kɔnɔ fa ye embargo min b'anw kan an ni Faransi tɛ ɲɔgɔn na an ni CEDEAO tɛ ɲɔgɔn na politiciens minnu b'an bolo Mali kɔnɔ n'u bɛ ka Mali ka ɲɛnamaya suɲɛ k'a di Faransi ma an n'olu de bɛ ɲɔgɔn na sanction in kun tɛ dɔwɛrɛ o Faransi mana sanction di CEDEAO ma k'a ka bɛn an ka cɛ o an ka politiciens de wulila ka t'u plaindre an ka taa élection na kun ye juma ye pour que u bɛ se ka Mali ta ka tɔlɔma da u ni Faransi ni ɲɔgɔn cɛ mais nin sanction min b'an kan ani nin kɔngɔ ni minɔgɔ Malien de halala bɛɛ kan ka waso n'a ye kunu dɔgɔnɔ dugu la a ma mɛn an bɛ se k'a fɔ i bɛ segin kɔfɛ kalo 7 dugu kunturu de fagara mais
a do ne bɛ zamɛ dun ka so ka jisuma min frigo bɛ n kan mais n yɛrɛ tigɛlen bɛ n yɛrɛ la ka d'a kan i balimaw tɔɲɔlen don k'a d'a kan n'i ko maliyɛndenya siya ko tɛ yen an de bɛ fa kelen an bɛ ba kelen e baden bɛ ka sa e bɛ ka sogo ni jɛgɛ dun ka waso i tigɛr'i yɛrɛ la halalaya la a don ne ɲugulen bɛ n yɛrɛ la mais a se tɛ n ye mais bi ne bɛ ala fo n b'a barikada sanction min binna mali kan yarabi a ma ala kana wuli mais an balima ninnu ka saya ka jɔ dɔrɔn an ma ko tɛ foyi la an balima ninnu ka saya ka jɔ dɔrɔn. Amathia an b'i fo an ɲɛ bɛ mali drapeau la Tour d'Afrique la i nakun ye jumɛn ye. Bon n nakun ye k'an ka jamana ka soutenir k'an ka jamana dɛmɛ o hakilina ye mun ye n yɛrɛ hakilina ye o ye nakun ye. i nakun ye awɔ i hakilinata ye mun ye France ambassadeur ka ni embargo. Bon France ambassadeur a tagali kɛlɛ ye i k'a kɛ to kɛlɛ man ɲi ni kɛlɛ daminɛna ka ban ɲuman t'a kɔnɔ ɲana ka daminɛ ne mun bɛ se ka kɛ ka kɛlɛ lajɔ o ka kɛ ka kɛlɛ lajɔ mais n'o ma se ka kɛ ka kɛlɛ lajɔ f'a daminɛna fɛn bɛɛ b'a la o an bɛ se k'o yɔrɔ fɛnɛ fɔ bon France ambassadeur ka tagali n'i y'a ye u y'a gɛn parce que u bolo o de ye solution ye c'est pour ça n ko kɛlɛ man ɲi. Bon olu ye nin gɛn n'a taara n'a digira français la n'u bɛ segin u kɔ cogo min na u bɛ segin u kɔ ten mais seginni de bɛ France la dɛ u t'a dɔn u b'a kɛ cogo min na de sinon u bɛ yɔrɔ min na bi vraiment u nimisalen don parce que kɛlɛ man ɲi voilà an bɛ se k'o yɔrɔnin fɛnɛ fɔ. e yɛrɛ bolo sisan maliyɛn an danbe bɛ ka segin an ma wa n'an ka hɔrɔnya. non vraiment alhamdulilayi rabil alamin an danbe a bɛ ka segin an ma n'an ka hɔrɔnya a bɛ segin an ma parce que n'i y'a mɛn danbe bɛ segin an ma a tɛ kɛ jamanadenw kɔ ni mɔgɔ t'i kɔ i bɛ siran mais mɔgɔ bɛ i k'a kɛ to gouvernement in kɔ mɔgɔ b'u kɔ kojugu par exemple n bɛ exemple dɔ di n'i y'a mɛn u b'a fɔ ko koko cira basaw donna la ɔ koko cira n'a ma ci dun basa tɛ dun ɔ maliyɛnw kɛlen don ka simu minɛ o u kɛlen don ka sokɛli minɛ sokɛli na simu kɔni a n'a ka gouvernement an bɛ dugawu de kɛ u bɛ bolo mun kan ala ka ɲa ka d'u ma an kɔni an b'u kɔ su an b'u kɔ tile i ma ne photo dɔ ye nin ye le 14 ta ye ja ni photo yɛrɛ bɔra ne t'a kalama ne ye nin de ye mɔgɔw bolo yan u y'a di ne ma. e yɛrɛ bolo kalafili ka kɛ yan. bon ne kɔni bolo ye ne fa kalafili ye non a kana kɛ yɛrɛ da yɛrɛ kana don kalafili ko kuma la i k'a kɛ to mun bɛ ko kalama mun tɛ ko kalama walahi n'an ye kalafili kɛ tan ça sera le même scénario peut-être anw ma kalan mais i b'a sɔrɔ mɔgɔ kalannenw bɛ diɲɛ kɔnɔ u bɛ se ka nin yɔrɔnin lamaga mɔgɔ ye ko ça sera le même scénario i y'a faamuya ni kalafili kɛra tan non ne fa i k'a kɛ to an ma wuli ka bɔ sunɔgɔ la yɛrɛ an ma wuli fɔlɔ yɛrɛ an ma kunu yɛrɛ ko yɛrɛ kelen tɛ ka ne tɔ. e bolo cɛmancɛ fanga a hakɛ ka kɛ jumɛn ye. non walahi ne bolo a dɔgɔyalen kɔni ne kelen walahi san 3 sinon i k'a kɛ to ne tɛ gouvernement baarakɛla ye n fa si tɛ gouvernement baarakɛla ye mais i k'a kɛ to an bɛ balo cogo di jago o y'an balo ye mais n'u y'a ɲagami ka d'an ma an bɛ mun fɔ kalafili kana kɛ dɛ walahi maliyɛnw a y'a kɛ ala kama ne kama tɛ dɛ a y'aw da k'aw miiri fitinin kalafiliko maliyɛnw aw kana sɔn a ka fɔ aw ye ni kala filila tan o y'a jira Muhamadu Rasulula fɛn bɛ yɛlɛ an na ɲin tɛ mun da et puis i k'a kɛ to opposant tɛ Mali la o mɔgɔ 5 mɔgɔ 6 u bɛ se ka mɔgɔ 20 yirika kɛɲɛ u ka sabali sa an bɔra wo dɔ kɔnɔ sisan an bɔra bɔkabin dɔ la an kana bin tuguni sa o bɛna an b'an si ka bɔkabin na an ka lajɛ an ka ɲɔgɔn lamɛn ka ɲɔgɔn lajɛ an ka sabali an tɛ gouvernement baarakɛla mais ni anw nalen nin kɛnɛ kan bɛn de don n tɛ kalo baara la n tɛ sara n dun bɛ n denw ka wari sara o bɛ kɛ maliyɛnw k'a lajɛ sa an ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ an ka ɲɔgɔn lamɛn an ka sabali ɲɔgɔn kɔrɔ minnu bɛ k'a fɔ ko ka kala fili walayi bilayi u bɛɛ bɔr'u place la ne fa i k'a kɛ to il est méchant u tɛ mɔgɔ fɛ o u b'u yɛrɛ de fɛ mais lajɛ i k'a kɛ to an k'o bila mais Bakari Togola ko hey k'a ye dɔɔnin don u da sisan a lajɛ kɛ ni mun bɛ yen o b'a mangu ni mun bɛ yen o b'a mangu mais ni mun bɔra yen o bɛ kuma an minnu ma place sɔrɔ an bɛ k'u kɔ ne tile kelen ma 5000 sɔrɔ gouvernement baara la ne ma wari sɔrɔ san joli aw kɛ ministériya la k'ale tɛ sɔn ne ni walayi ne ni mɔgɔ kun ye ale bɛ tɛ Mali bɛɛ opposant tɛ Mali la sa Bakari Togola kuma de don a ye dɔɔnin d'u da Asimu a ye wuli a ka dɔɔnin d'u da Asimu sokɛli a ye ninnu wele a ka dɔɔnin d'u da fɛn kɔni tɛ ka don anw da dɛ mais a y'a don ninnu da kɔnɔ walasa an bɛ lafiya.
ko n'aw ma na n ka arajo tɛ kuma bi n'aw ma na ne k'aw ka na ka tiɲɛ fɔ malidenw ye n k'aw ka na ko k'aw ka na tiɲɛ k'a fɔ jamanadenw ye n'an ma na. balimaw aribi binsiri b'a la basiri bi na nin bɛɛ ye b'a ka hɛrɛ de nin bɛɛ ye maliko de minnu taamaraw minnu kumanaw nin bɛɛ an b'an ka jamana de fɛ an y'a dɔn de sisan ja ni ko nana k'a fɔ k'a bɛna bin an ka jamana kan Bacili yɛrɛ y'a fɔ a ka kuma senfɛ an bɛɛ bɛ wuli k'an ka furugufuruguw bila kɛrɛfɛ ka kɛ cɛ kelen den ni muso kelen den ye k'o kɛlɛ kɛ o de la sa fɛn min ye Kucala an balimamuso na an denw ni an kɔrɔw minnu an'an muso minnu bɔra nord la n'u sigilen bɛ Kucala ni kɛlɛ y'a kɛ u sera yen o fana ye kumalasigi kɛ u ye kunnafonidilaw wele o kunnafonidilaw welelen o forilen kɛnɛ kan ye Joro Madu ale ni Ablaye Kanta ye ɲɔgɔn sɔrɔ fɛn min bɔr'o la sigikafɔ in n'o ye nord musow ye u ye kuma minnu fɔ Joro Madu de tun y'u ka kumalasela ye a ye fɛn min fɔ Ablaye Kanta ye o filɛ nin ye ka sanga Mali bɛn ani keleya ma Mali kɔrɔnfɛ muso minnu bɛ Kucala o ye kunnafoni min ni a bɛ kɛ sababu ye bɛn ni keleya ani dɛmɛɲɔgɔnya o bɛ se ka ta ka ɲɛsin an ka finitigilakaw ma cogo min na yaasa jamana in a bɛ se ka kolosuma cogo min na o kunnafoni ne kɛra Kucala Conseil de Cercle la min ni Joro Madu ale yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ kan ye a ye min sɔrɔ k'a fɔ sera bolo ma olu filɛ nin. Le 4 an bɔra an y'a vɛtɛw fɔ le 5 musow ka jɛkulu u bɔra nord côté maliyɛnw de bɔra ne bɛ se ka taa Kidali ne ye Kidali ka ye ne bɛ taa Kayi ne ye Kayi ka ye yan u b'a fɔ ma Joro Madu yɔrɔ dɔ la u b'a fɔ ma ko Kucala Madu donc n ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye nka ne bɛ min fɔ a ye ne bɛna Faransi de fo ne ka foli bɛna kɛ Faransi de ye ne bɛna foli de fo Faransi de fo an bɛ Faransi fo a ka sonyɛni na an bɛ Faransi fo a ka duloki caman don la a ka donso-fini don a ka filafini don a ka tamasɛki fini don a ka arabu fini don an bɛ Faransi fo la an bɛ Faransi fo k'an sogo dun k'an tɔ to an bolo karili ye an bɛ Faransi fo la an bɛ Faransi fo an ka dujukɔrɔ nafolo sonyɛni na an bɛ Faransi fo an ka mɔgɔw fali la an b'a fɔ Faransi ani cɛ ani baraji an yafara a ma an yafara Takuba ma an yafara u bɛɛ lajɛlen ma an b'a ɲini a fɛ Ala kosɔn a k'an ka jamana to an ye an yɛrɛ k'an jija n bɛ min fɔ a ye an ka foli kɛ Asimu ye nin fɔra ka tɛmɛ dɔnnibaaw fɛ ko maliyɛn den dɔ bɛna bɔ hali n'a tuma kɛ anw tilela don dɔ la a bɛna kɛ minnu ni Mali ka d'u ye Ala y'o de di anw ma Choguel ka kuma sera a ma don dɔ la k'a kuma fɔ mais bi Ala ka kuma sera a ye kuma min fɔ a sera quoi donc an bɛ foli kɛ Asimu ye ka foli kɛ a ka gouvernement ye an ka ninnu minɛ an b'u dɛmɛ an ni an ka nafolo an ni an n'an farisogo la ne b'a dɔn ni ninnu tora Mali kɔnɔ dɔɔni yɛrɛ la u bɛ baara min kɛ k'a kɛ walahi lala ninnu bɛ kɛ sababu ye train bi bɔ Bamako ka taa Kidali an bɛ min fɛ olu ye donc an ka ninnu dɛmɛ a cogo bɛɛ lajɛlen la nafiki kɛnɛ k'a la la jeunesse an b'a la ka baara de k'aw ye bi dɛ on est là pour vous donc a b'a ɲini aw fɛ madame ye kuma min fɔ a ye kuma bɛɛ fɔ an tɛna segin kuma bɛɛ kan dɔ ka bɔ parti politique la dɔ ka bɔ cɛkɔrɔbaw la an minnu sera retraite ye an ka taa an da so kɔnɔ jeunes ka ta ka baara kɛ an place la an b'o ɲini u fɛ nous sommes là la patrie ou la mort la patrie ou la mort. Ah chérie ya Macron ka di dɛ ni macaroni lakika ye pastaroma ye alikamamugu gɛrɛgɛrɛ ye min bɛ dilan an yɛrɛ fɛ Mali la yan Kapal SA fɛ macaroni pastaroma a ye ɲɛna cɛ ka ɲi wa a dundala ka di pastaroma a sugu ka ca yaasa bɛɛ ka ni dingɔ sugandi escargot fizeli spaghetti vermicelle ani bayani a bɛ sɔrɔ butikiw alimentation supermarché sugu Mali fan bɛɛ n'aw mago b'a caman santa la aw ka se goloni na u jabala bala wala bɛ weleli kɛ 20 21 65 30 20 21 65 30. Pasta Roma a nandan ka di a nama kɛrɛbɛtɛ. Awɔ Pasta Roma nandan ka di a nama kɛrɛbɛtɛ. ko nama lamɛnbaa jama sigi bɛ n'aw ma na ko faw ka na Mali kɔnɔ ni Mali kɔ ka faw ka na ko n'aw ma na n ka arajo tɛ kuma bi n'aw ma na. Bura Jawara ira do laada don fɛn min ye Musa Mara ka berebere tɔn ye yɛlɛma an bɛ se k'a fɔ ale berebere tɔn kelen dɔrɔn de y'a kɛ u bɛ to ka musaka di an balimamusow ni an musow ma hakili la musaka in kɔsegin t'a la n'o ye sarali ye anw yɛrɛ taara kɛnɛ caman kan maaw y'a sɔrɔ dɔw ye 100,000 sɔrɔ nisɔndiyara kosɛbɛ
fantanya bɛ ne yɛrɛ y'a fɔ n ko fantanya bɛ kɛlɛ tan de o tuma o Musa Mara a y'a kɛ laada ye ani Asan Sidibe ka to ka o musaka di an balimamusow ni an musow ma ni sen ta ye tun b'a kɛnɛ kan a kɛra don jumɛn a kɛra kadi tɛmɛnen min ye u ka jabala min bɛ AC 2000 la commune 4 la ka wele di maaw ma maa minnu garisɛgɛ bɛnna nin wari in ma 100 man dɔgɔ bi dɛ man dɔgɔ dɛ 100 musow b'a la hali ni misiriweleya y'o sɔrɔ bi cɛw b'a la misiriwelaw olu da don gun a la ayi ne kuma n'a taabolo dɔn ne ko hali ni misiriwelela ye 100 sɔrɔ bi n ka ɲi dɛ olu da don gun a la o tuma misiriwela de ali ye ayi ne ko ni misiriwelela ye 100 sɔrɔ a ka d'a ye koyi a ka di bɛɛ a ka di yɛrɛ ye o jɔn tɛ a ka di ye kɛnɛ kan maaw caman tun bɛ yen yɛlɛma tɔndenw ani APJ ka cidenw kuma dira maa caman ma ani wari in yɛrɛ kan ka di maa minnu ma olu cayara kɛnɛ kɔnɔ kosɛbɛ a sigi wulilen an ye ɲininkali dɔw sɛmɛ Musa Mara yɛrɛ la ani Asan Sidibe fo ka taa se minnu yɛrɛ musaka dira minnu ma olu ka kuma lasela min sɔrɔla olu da kɔnɔ an ka jɛ k'aw seereya ninnu lamɛn awɔ Burasana n k'o lamɛn ira don musaka in sarali tɛ dɛ juru tɛ dɛ ayi juru tɛ dɛ tabarikala a bɛ di de nin de ye fantanya k'i boloma yɛlɛma n'a ye kosɛbɛ jango i fana bɛ se ka kɛ sababu ye n'a buguna e bolo ka maaw don baara la kosɛbɛ baara ka caya o tiɲɛ an t'u lamɛn an k'u lamɛn donc bénéficiaire tɔgɔ la an ye jɛra k'a fɔ an ka jɛ ka baara kɛ ni nafolo in ye ninnu sera ka anw ladiya cogo min na an ka se ka baara kɛ k'an bɔ nɔgɔ la an fana ka se don dɔ la an ka se ka nin ɲɔgɔnna kɛ mɔgɔ wɛrɛw ye o folikan de b'an fɛ k'o di u ma ka tila ka dugawu kɛ jamana ye ala ka hakilisigi ni basigi ala k'o don jamana kɔnɔ bɛn ni kelenya ni dun ka fɔ ala k'o don an ka jamanaw kɔnɔ k'o don an ka duw kɔnɔ k'o don sigida la ka barika da parti yɛlɛma yɛrɛ ye ale min kɛra sababu ɲuman ye k'an jɛrɛ nin kɛnɛ in kan ka tila ka jɛ nafolo kɔ k'a ta ka d'an ma an bɛ dugawu kɛ ala ka yɛlɛma k'an ye ala ka sankɔrɔta di yɛlɛma dɛmɛbagaw ala k'u dɛmɛ ala k'an yɛrɛ dɛmɛ o kuma hakɛto bɛ kuma kan kuma la teliya bamanankan na an bɛ aw bɛɛ fo komi an bɛ deli ka kɛ cogoya min na nin y'an siɲɛ 7 ye depuis baara in daminɛna commune 4 députés Asan ni ne yɛrɛ anw ye layidu min ta 2020 n'an kɛra député an bɛ assemblée bɛ wari min d'a ma an bɛ jɛ a kɔ ka a wari kɛ ka maaw dɛmɛ denmisɛnw ani musokulu pour que u ka su yɛrɛ kɔrɔ parce que an b'a dɔn an ka jamana in a problème fɔlɔ ye denmisɛnw ka baarako ani musokulu ka se k'u yɛrɛ dɛmɛ ka su yɛrɛ kɔrɔ Mali problème numéro 1 o de o baara min ala y'an dɛmɛ k'a daminɛ an fila mɔgɔw sɔrɔla ka an dɛmɛ fɔlɔ n'o ye Bokar Sidiki Sangare ye an b'ale yɛrɛ fɛnɛ fo nin kɛnɛ in kan mais kɔsa in na banki belebeleba dɔ n'a bɛ fɔ ma ko Banque Ouest Africaine de Développement Afrique tile biyanfan jamanaw faralen don ɲɔgɔn kan ka o bankiba in sigi ka se k'u dɛmɛ u ka se ka ɲɛta sabati u ka jamanaw kɔnɔ o banki in ale sigilen bɛ Togo mais maliyɛnw bɛ baara k'a kɔnɔ donc maliyɛn dɔw b'a kɔnɔ olu sababu la anw ka nin baara in commune 4 kɔnɔ a kibaruya sera foyi a kibaruya sera o ko nin ye baara ɲuman ye u b'a lajɛ u bɛ se ka an dɛmɛ u ye 5 millions ci an ma ka tɛmɛ commune 4 mairie fɛ o ye min ye dɔrɔn ka an ɲɛnajɛ ani ka an tester n b'a dɔn ni baara in ɲana n'a kun cɛra hɛrɛ la fɛn wɛrɛ bɛ se ka bɔ a kɔnɔ min tɛ o 5 millions ye min tɛ o dɛmɛ ye o de la n ye n banban min kan surtout c'est que sisan an bɛɛ k'an cɛsiri kɛrɛnkɛrɛnnenya la aw minnu bɛ dɛmɛ sɔrɔ la fond in fɛ a y'aw cɛsiri aw tɛ ka baara in kɛ aw yɛrɛ ye aw bɛ ka baara in kɛ maa caman wɛrɛ n bɛ se k'a fɔ aw bɛ ka baara in kɛ jamana yɛrɛ ni aw ta kun cɛra hɛrɛ la a dira minnu ma ka kɔrɔ n'olu fana ta kun cɛra hɛrɛ la je pense que fɛn dɔ bɛ se ka bɔ nin kɔnɔ an si sigilen tɛ ni min ye an mago bɛ nin baara sugu de la bi dɛmɛ ka kɛ directement maaw sigilen bɛ yɔrɔ min na ka tɛmɛ commune fɛ ka tɛmɛ village fɛ ka sɔrɔ a ma tɛmɛ gouvernement fɛ o dɛmɛ sugu de bɛ ka daminɛ tan anw y'a tu tigɛ mais dɛmɛba wɛrɛw bɛ se ka sɔrɔ min tɛ anw ye Asan yɛrɛ y'a fɔ a ka kuma kɔnɔ k'an bɛ welemada bila ka taa bɛɛ ma maa fɛn fɛn bɛ fɛ ka nin dɛmɛ in kɛ maa fɛn fɛn bɛ fɛ ka nin ɲɔgɔnna baara in bila sen kan bɛɛ k'a kɛ parce que Mali sini maliyɛnw de don an ka faamuyali la donc n bɛ fɛ vraiment ka n banba o kan k'a ɲini commission mɔgɔw fɛ an b'u fo ka baara kelen na nka u kana ɲina siɲɛ wɛrɛ cérémonie maa 80 ni kɔ min ye dɛmɛ sɔrɔ depuis a daminɛna kalo 18 kɔnɔna la u k'a ɲɛfɔ an ɲɛna o maa 80 ni kɔ in lahala jumɛn bɛ u bolo bi baaraw ɲar'u bolo baaraw ma ɲa u bolo u sera ka yiriwa u fana sera ka maa wɛrɛw dɛmɛ u ye baaraw wɛrɛw créer
an mago bɛ o kunnafoniw na et je suis sûr que aw journalistes minnu bɛ aw caman mago b'o kunnafoni sugu la pour que ka baara kɛ n'a ye o de fana b'a yira an dɛmɛbagaw la kɔfɛ depuis kalo caman an bɛ sira min kan sira ɲuman don donc commission mɔgɔw kɛrɛnkɛrɛnnenya la APEJ yɛrɛ n b'a ɲini aw fɛ aw ka baara kɔ kan siɲɛ wɛrɛ cérémonie vraiment an ka rapport sɔrɔ o situation kan an bɛ aw bɛɛ fo anw fila tɔgɔ la an ka kulu tɔgɔ la an ka tɔn tɔgɔ la an bɛ dugawu kɛ mɔgɔ minnu bɛna dɛmɛ sɔrɔ ala k'a k'u ma hɛrɛ ye ala k'a k'an ka commune ma hɛrɛ ye ala k'a kɛ jamana ma hɛrɛ ye ala ka jamana dɛmɛ ala k'an bɛn ni ɲɔgɔn wɛrɛ kɛnɛ ma aw ni cɛ merci n'an bɛ député ya ɲini jamana problème fɔlɔ ye denmisɛnw ka baara ko ye gouvernement bɛ se k'o kɛ maa wɛrɛw b'u se k'o kɛ an bɛɛ kan k'an se k'o kɛ a seko dɔ ye min ye n bɛ dɔ bɔ n kun ka kɛ ka maaw dɛmɛ maa wɛrɛ ka ni ɲɔgɔnna la de a ka caya a bɛ kɛ sababu ye ka jamana ɲɛmaaw dɛmɛ u ka baara kɔnɔna la n'i ko jamana i ko an bɛɛ de o nin y'o misali ye misali min an bɛ fɛ mɔgɔw k'a ye ka a ɲɔgɔnna la dege ni u sɔnna ma je suis sûr que a bɛ se ka jamana dɛmɛ sini ni sinikɛnɛ an bɛ se k'o fɔ bi sɔgɔmada in na kɛnɛ in kan minnu bɛ ka dɛmɛ ninnu sɔrɔ yɛlɛma tɔndenw de don wa ou bien communication sigibaga de don an y'a daminɛ tuma min na an y'a faamu joona anw ye politique tɔn ye n'an m'an janto sigana bɛ se ka don a la parce que politique bi na mɔgɔw tigɛlen don a la kosɛbɛ an y'o ye depuis a daminɛ o de la an ye kulu dɔ sigi kulu min tɛ yɛlɛma ten tɔndenw ye APEJ b'a kulu kɔnɔ commune ka denmisɛn kulu minnu faralen don ɲɔgɔn kan n'u b'a fɔ ma ko CNJ local olu b'a kulu kɔnɔ mɔgɔ minnu bɛ baara kɛ banques kɔnɔ olu dɔw b'a kulu kɔnɔ mɔgɔw caman b'a kulu kɔnɔ minnu t'a la an ka commune kɔnɔ denw ye minnu t'a politique mɔgɔ ye kuma tɛ k'a fɔ ko yɛlɛmadenw olu kulu olu de bɛ dossiew lajɛ u bɛ sugandili kɛ wa n'u ye sugandili kɛ an b'an ɲɛ tugun ka chèque signer an n'u bɛnkan de y'o ye k'a fɔ ko ɲininkali b'a la sikasikanin b'a la ou bien k'a ye karisa fara k'a ye karisa bɔ a la o t'a la an n'u y'o bɛnkan kɛ depuis a daminɛ la o fɔlen don donc o ye min ye dɔrɔn maa o maa n'i bɛ commune nin kɔnɔ i ye denmisɛn ou bien muso kulu don i bɛ politique la o i tɛ politique la o i bɛ yɛlɛma la o i tɛ yɛlɛma la o i b'i ka dossier déposer ninnu b'u ka baara kɛ n'i taara a bɛ f'i ye kun min na i taara n'i ma ta fɛnɛ a bɛ f'i ye kun min na i ma ta depuis a daminɛ la fo ka taa se bi ma u bɛ baara ko de sira kan n'i ma fili maa m'a mɛn yɔrɔ la munumunu sira kan ko nin ye yɛlɛma ko ye wa ni ala sɔnna an bɛ continuer o sira kan. wari in dilen ko sɛgɛsɛgɛli bɛ kɛ aw fɛ yan k'a jateminɛ yala a y'a bɔ jateminɛ bɛ k'a la ni APEJ de b'o jateminɛ kɛ wari mana di maa minnu ma fɔlɔ APEJ b'u former parce que wari ko a n'a kungo bɛ ɲɔgɔn na k'u former u bɛ se k'u janto wari la cogoya di u b'u ka kulu sigi cogoya di u kan ka se k'u baara kɛ cogoya di APEJ bɛ tile 5 formation k'u n'o tile 5 formation banna de u bolo bɛ da wari n'u ye baara daminɛ fɛnɛ APEJ bɛ to ka taa u ka baarakɛyɔrɔw la k'a lajɛ kalo damadɔ kow bɛ cogoya min na n y'a fɔ n ko siɲɛ wɛrɛ cérémonie na an bɛna o rapport de fɛnɛ publier pour que mɔgɔw k'a ye k'a fɔ ko nin maa 80 min y'a sɔrɔ ala barika la nin da o bɛ baara la an kɔni ma dɔw tununa ou bien dɔw ma ye parce que o bɛɛ b'a la donc n'o fɛnɛ kɛra o bɛ kɛ sababu ye aw ani an dɛmɛbagaw olu fɛnɛ bɛ se ka danayaw da an a kun ye o ye wa ni ala sɔnna fɛnɛ o bɛ kɛ. Musa Mara i bɛ hakɛ to la i sɔrɔ man di anw fɛ tuma bɛɛ a ka d'an ye bi kibaruya dɔw bɛ jamana kɔnɔ min ye police territoriale ye e yɛrɛ ka yita y'a la mun ye. kumala surunyala ne ye maire ne ye maire kɛ police territoriale min kuma bɛ fɔ en réalité an degelen don a la déjà jamana in kɔnɔ n'i ye district ta k'a lajɛ bi Bamako kulu dɔw bɛ u b'a fɔ ma ko BIP brigade urbaine de protection de l'environnement o bɛ district la ka ca ni san 20 ye police territoriale ne ka faamuyali la o de don fɔlɔ duguma polisi mɔgɔw kɛrɛfɛ polisi nka minnu bɛ CNT la a sariya bɛ se olu de ma a b'a dɔn polisiw yɛrɛ y'a fɔ kunun k'olu yɛrɛ t'a dɔn ko min bɛ sariya in kɔnɔ donc ne y'a faamu cogoya min na a bɛ se ka kɛ o sɛbɛnnen t'a kɔnɔ débat n'a kɛra bɛɛ k'a ye min b'a kɔnɔ min t'a kɔnɔ bɛɛ bɛ bɔ a kalama n'a ka ɲi jamana ma n'a man jamana ma CNT mɔgɔw b'o fɛrɛfɛnciya olu b'u ka vote kɛ o kan ou bien u b'a bila kɛrɛfɛ o kan o de la démocratie ye assemblée parlement de ye démocratie ye an ka an wakiliw kɛ olu ye an ka su olu bolo pour que bɛɛ ka bɔ a kalama aw yɛrɛ fɛnɛ kunnafonidilaw
aw ka taa o débat suit parce que fɛn caman bɛ fɔ sariya kɔnɔ fɛn minnu tɛ tiɲɛ donc n'aw yɛrɛ débat suit papier ka di aw yɛrɛ ma min b'a la aw yɛrɛ fana tɛna se k'o ɲɛfɔ ne kɔni bolo an kana presser nin ko in na an ka sigi ka lajɛ puisque n'a sariya ma voté o kɔrɔ ko foyi tɛ mais n y'a faamu cogoya min na n y'a fɔ ten min bɛ yen ne ma texte ye an b'an sigi ka olu ta makɔnɔ inchallah. Ne tɔgɔ Asani Sidibe. A ye mɔgɔw wele musakaw d'u ma mɔgɔw yɛrɛ ɲininka ni hakilina nana aw la cogo min. Ayiwa vraiment n ka foli b'aw ye n ka foli bɛ presse ye n ka foli bɛ maliyɛnw bɛɛ ye n ka foli bɛ communicat denw bɛɛ ye ni hakilina in nana 2020 Musa Mara ni ne tun bɛ campagne na communicat kɔnɔna la an y'a yira mɔgɔw la k'a fɔ ko n'an passera ni Ala sɔnna ma an jɛra an saraw kɔ an b'a kɛ kɛsu dɔ kɔnɔ ka kɛ ka jeunes ni musow ka projets financer parce que anw bolo politique kɛli ye ka mago ɲa maaw ye de contraire tɛ hakilina in nana ten. An bɛ waati min na i ko sisan maa joli ɲɔgɔn ye ni musaka in sɔrɔ? Mɔgɔ 80 de ye musaka in sɔrɔ kalo 18 kɔnɔna la à peu près parce que hali assemblée cilen ne donni CNT kɔnɔ ne ko n bɛ jɛn sara kɔ wa an ye mɔgɔɲa dɔw fana sɔrɔ commune kɔnɔ mun commencera k'an dɛmɛ n'o ye Babakar Segi Sangare bibi in na an ye BOAD fana ka dɛmɛ sɔrɔ à peu près an bɛ se k'o chiffre de fɔ aw ye. Mun ye nin dɛmɛ in kɛrɛnkɛrɛn communical sigibaaw dɔrɔn ye? Bon parce que wari in man ca n'i y'a jateminɛ 3 don kalo la 1 tila siɲɛ 2 bɛ 3 ye Babakar Segi Sangare donnen a la o kun ko k'a b'a sara 4 ani tila bon n'i y'a o fara ɲɔgɔn kan a tɛ se ka Mali bɛɛ labɔ o de kama an ye welewele dabila mɔgɔw ma minnu bɛ se k'an dɛmɛ b'a fɔ BOAD min kɛ bi o b'a to an bɛ se ka bɔ commune 4 kɔnɔ ka Mali bɛɛ la wasa. Nin baara in daminɛ ni sisan cɛ e yɛrɛ bɛ se k'a fɔ ko a ye nafa dɔ y'a la wa? Vraiment a ye nafa y'a la parce que ne yɛrɛ ye dɔw ye minnu bɛ 10 ni kɔ nafolo la bi u ka 100,000 la travail fo ka se 10 kɔ donc vraiment an nimisi wasalen don ka jɛ wari in kɔ a digilen tɛ anw na. Ko politique mɔgɔ n'i y'a ye ka baara o baara kɛ politique jati dɔ b'a bolo yala nin tɛ parti yɛlɛma labɛntɔ ye communication sigibaaw de? N'i y'o contraire f'i ye kuma wɛrɛ ye puisque a bɛ n'i ko ko politique mɔgɔ kana ka wale kɛ k'a kana labɔ kɛnɛma i bɛ hakɛ to a bɛ ko n'i ko i k'i ka mɔgɔ ka si k'i jɔ politique yɛrɛ kɛlen k'i bɛ wale ɲuman min kɛ k'a yira de donc ni politicien min k'i ma k'a tɛ fɛ k'a ka wale ɲuman yira o tɛ politicien ye. Ko n'aw ma n'an ka arajo tɛ kuma bi n'aw ma na ne k'aw ka na ka tiɲɛ fɔ malidenw ye n k'aw ka na ko k'aw ka na tiɲɛ k'a fɔ jamanadenw ye n'an ma na. Balimaw a yɛrɛ b'a dɔn kɛlɛ binna kan waati min na Faransi nana Faransi wulila jɔngu nɔfɛ a taara se san 3 san 4 san 5 ta tɛmɛnen sisi tɛ bɔ fasoden dɔw de jɛkulu dilan k'a fɔ ko an tɔɔrɔla ka wuli k'u jɔ k'a fɔ ko wele ka bila fɛn min ye Rusiw ye ka kunnafonidilaw u ye timinandiya kɛ tuma bɛɛ u bɛ kunnafonidilaw wele u n'an bɛ kunnafoniw di ɲɔgɔn ma wo an tɔɔrɔla o maa de b'an bolokɔrɔ sɔgɔmada in na n'o ye Ɲare Mahamadu Ɲare ne n'a ye barosigi kɛ o barosigi o filɛ nin Mahamadu Ɲare an b'i fo i ni sɔgɔma. Nba i ni sɔgɔma cu. Aw ye an tɔɔrɔla maaw ye an y'a ye sisan kabiri fɔlɔ la aw wuli ka jɔ kɛ yanni an ka don nin waati in kɔnɔ CEDEAO de Union africaine de Faransi aw tun ko ko Union soviétique n'o ye Rusiw ye an n'a sɛbɛnfuraw nana ɲɛtaa kɔnɔna na yan maaw k'u bolo nɔ k'a kan an baw an mamusow minnu kunbelenkuru b'u dimina étage 2nan in na n'u bɛ yɛlɛn maɲumako dɔn olu bɛɛ nana ka n'u bolo kɛ pétition in na ko Rusila ka na o tɛ bi ye dɛ nka bi an bɛ yɔrɔ min san CEDEAO ambassadeur gɛnna CEDEAO ko b'a la Union africaine b'a la bɛɛ da gɛnnen bɛ Mali la i b'a fɔ ko subagaw ɲɛ gɛnnen bɛ mɔgɔninfinsogo la cogo min aw ka jokulu wulila kabiri bi tɛ nin ko ninnu na e hakilina ye mun jumɛn ye? Cu n b'i fo fɔlɔ n bɛ ɲɛtaa lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen fo ka maliyɛn bɛɛ fo n bɛ président Asimi fo ka Choguel Kokala Mayiga fo ani CNT président n'o ye Maliki Dia olu nɔfɛ ɲɛmɔgɔ bɛɛ lajɛlen n ka foli bɛ gouvernement in baarakɛla transition baarakɛla bɛɛ lajɛlen i ka nin kuma in i ye mɔgɔ caman hakili jigin ko caman na Rusiko in bɛ sen na mɔgɔ caman t'a origine dɔn an bɛ foli bila surtout sɔrɔsiw ye minnu sɔnna ka courage sɔrɔ ka wuli ka taga k'a ko kɛ sɛbɛ ka taga Rusiw fɛ yen ni opportunité min filɛ nin i bɛ ka de kun kan ka opportunité in sɔrɔ parce que Ala y'a kɛ maliyɛnw sɔnna ka wuli wagati dɔ la k'u kɔgɔ da k'u ka Rusiw wele parce que u y'a ye k'a fɔ Faransi bɛ baara min na anw fɛ yan nɔ baara in tɛ baara jɛlen pétition in daminɛna depuis 2015 an bɛ 2022 la bi bon maintenant an ka wulikajɔ dɔw yɛrɛ sen fɛ Poutine yɛrɛ y'a ye k'a fɔ wulikajɔ in fanga bonyana an delila ka marche dɔw yɛrɛ kala en ce moment là a y'a ka vice ministre des affaires étrangères bila ka na Bogdanov o nali min kɛra a nana ka na fɔ IBK ye k'u ye maliyɛnw ye mouvement na
ko les Maliens leur ont fait appel ko Maliens yu wele ku na ku kana ibe ka nyininga ku na kana Maliens ga wele jabi ku ibe ka mago be muna Mali ye irishila bolo a wati ibe ka maseka fuifo ibe ko sava kakan ko tuva bien ko mo jola ko wele o do yanji latike kosebe mais o do ananga demsene ananga jekulu an jekulu chama farla nyonga ka wuli ka ko ke an yaye ka foni irishila sendo na Mali kola ame boda nyman so anyo kelo ke wa ma bla refene po fo kana ke domina president na bi sorasi munum be nulu na kana o bolo fara anga baraka parce que ma coup d'état in ku yere ma neta fo ko coup d'état yere unna kana Maliens ni bobolo la kanu bolo fara ka kla ka wuli ku jomina ka rechu ser la bo ala ke o bara de kelen fle ka résultat di amabi bibina alhamdulillah rabbil alamin ambe ala fo ambe transition fo ambe richi nunu fo richi nunu nana ya no bara re ka damna ni sancha teteme 2 mois kan mais alhamdulillah Mali bebe ka respirer bi yoro be nu kun se ka ta foro la o se ka tu ka jago la o se ka tu ka bangena ko ka sawo ke ko terroriste yi biya bebe ka ninakli aw sarani musoroba cheka mo ka sankoronto aw sarano yi ka ta ka sigin aw sarano yi ka ta ka sigin parce que muyo ke depuis ko indamne on ba donga fo bien ka la na sembe bien kala ka bien kala na te dore francico ale di nana pour la plupart des cas il y a terrorisme jamano na il va so mo do bolo ba ko fe terrorisme nana kana yagoya rébellion ko fe c'est pour que c'est ka présence mi meke on fait à cause de justifier terrorisme fembe on fait non ou be financement so ka bo ko fe bebe financement so donc en tout me ka fo ko terrorisme no ma risila nali kera kabako ya kera catastrophe on nyuma transition ga meninte ni transition nya fo français bi ku be samugange ku be rishu gen français o ka jenanai donc maintenant France ka sanction ta on kama CEDEAO ka sanction femme flé Union européenne ka sanction femme flé a bebe ka na France ka sanction ne no fait o sanction te dore parce que ni rishu nana terrorisme me bani o rishu ka nali en fait kana terrorisme ba te bal on na occidentaux de terrorisme kolokolo mana ke yoro ni ya jateminɛ sirita kɛra ten o de kɛra anw yɛrɛ ka exemple ye n'an y'a référé kan k'a fɔ k'an ka taga riches nɔfɛ an n'u delila ka jɛ kɛ dès 1960 an ka militaire ba fɔlɔ fɛn formé la riches de y'a bɛɛ formé an ka pilote armée de l'air u bɛɛ formé la riches la an ka équipement militaire ninnu bɛɛ à 90% fabrication russe ye donc n'an taara riches la nɔfɛ tɛ ko kura ye an ka démocrate ninnu de qui se disent démocrate olu tun ma courage sɔrɔ ka taa parce que u b'a dɔn n'u taara France bɛ fa du la olu m'an ka kɛlɛkɛminɛnw jeni yan a bɛɛ jeni k'a bɛɛ tigɛ ka dɔw feere en 96, Mugubon Kati, Nema Fli, c'est fait vers juin 96. Mugubon Kati, Tassouma Amine, Kobe Ankati Kala, allez Chine, enquête résultat maillé. Au coffre quoi, accord de paix, flamme de la paix, Mingera Norla, Angarmou, Fenvembe, ou ya Béjini. Voilà. A Kenegan Alpha Toumbi, a Nigérie Rawlins. Klaka, comment faut-on une armée forte est une menace contre la démocratie? Au Kama, au nom de la démocratie, ou une armée tachien. wakati an ka mugu fana ci fo numbugu la kulukoro sira la an ka misilu kɛra i bɛ ka tile na so moment Boye de tun ye ministre de la défense ye ko missile solaire ni minnu b'an fɛ yan nɔ ko o man ɲi dɛ ko ils sont obsolètes mais alors que n'u tun taara dingɛ sen ka don a kɔnɔ k'a ci a bɛ wuli donc a tiɲɛ kun ye mun nafa ɲɛ bere dɔ b'e bolo sa bɛ ka bɔ i kama dɔ i ka bere minɛ ko non k'i ka bere in jeni ko nafa tɛ bere na a dun ma bere wɛrɛ d'i ma sa dun bɛ k'a ɲɛsin sa bɛ ka ɲɛsin e ma donc i b'a dɔn ka fɔ yɔrɔ kɔni o tigi tɛ ɲi ye donc an bɛ min fɔ kirisiw ka nali an y'a soutenir ɲɔnu kana wa sisan tuguni an b'a soutenir an sen n'an bolo la an n'an nin na kirisiw ka nali kɔnɔdimi tɛ o ɲɛdimi de don bɛɛ ɲɛ b'a la an famana ko dugu cira jiginɛw jenina an famana o ma dɛ famana ko kan cira kuma o kuma ni ɲɛji de bɛ ɲɔgɔn na an bɛ si kasi la ten an bɛ tile kasi la ten an ka kanw bɛ ka ci sɔrɔsi jolenw formé ka nkalon tigɛ ka da an ka sɔrɔsiw la ko fugaru don k'u ma formé alors que depuis faransi nana faransi bɛ k'u formé mais hali bi sini u tun bɛ ka défaite ta o b'a yira k'a fɔ u tun bɛ janfa kɔnɔ mali sɔrɔsi ye cɛ ye cu mali sɔrɔsi depuis a farama cɛ don wa hali bi cɛ don donc sɔrɔsi filɛ nin san ko bɛ ka kɛ jɛ la san mali sɔrɔsi bɛ ka victoire de ta fan bɛɛ an nisɔndiyalen don an nimisi wasalen don mais i kana filɛ tantɔ dɛ yoni risiw ka na mali la yan tantɔ problème tun b'an da la siri fɛnɛ problème tun b'o cogo la coalition internationale États-Unis ni faransi n'a nɔfɛ jamaw u ye min kɛ risi la u mɔgɔ tun bɛ yan a kun ca sɔrɔsi 100,000 ni sɔrɔsi 20,000 ye pendant 2 ans k'u bɛ ka taa terrorisme kɛlɛ mais terrorisme ye siri bɛɛ dun fo Damas fo capitale kɔnɔ il a fallu l'intervention de la Russie vers le début octobre 2015 en moins d'un an u nana ni mɔgɔ 5,000 de sɔrɔsi 5,000 en moins d'un an u ye déclaration kɛ officiellement ko armement minnu nan'u bolo ko kilancɛ bɛ segin ka taa ko sɔrɔsi den minnu nan'u bolo kɛlɛkɛjɛ minnu n'u nana ka na seri dɛmɛ ko kilancɛ bɛ segin ka taa ça veut dire qu'en moins d'un an
u nana objectif mun ma watena reçu be min kɛ su ta nafiya t'a la de hypocrite t'a la n'u nana kɛlɛ kama u bɛ kɛlɛ de kɛ n'u na objectif mun u bɛ objectif de kɛ bon maintenant France fɛnɛ b'anw fɛ yan nɔ depuis 109 depuis que le terrorisme était résiduel terrorisme tun bɛ Kidal dɔrɔn de o yɛrɛ tun ye Kidal estimé ko terrorisme bɛ ko terroriste 300 mais à partir de Kidal depuis France nana intervention daminɛ fo bi ala diɲɛ don o don da terrorisme bɛ ka dugu dɔ de minɛ ka taa fɛ a ye Mali bɛɛ dun mais reçu nana moins de 2 mois a ye Mali plus de 40% y'o libéré déjà dugu min libéré la kɔnɔ a ka ca dugu 100 ye terrorisme min fagara mɔgɔ t'a da dɔn voilà donc an bɛ dugawu de kɛ reçu Mali ka jɛ ala ka jɛ ala ka bamba an bɛ min fɔ jeunes officiers ye ka min fɔ transition ye cɛw do dɛ mais u ka dɔ fara cɛsiri kan maliyɛnw b'u kɔ nin kɛlɛ in na ni ala ka jɛ maliyɛnw b'u kɔ donc maintenant kɛlɛ in bɛna taa laban cogo min na an b'a dɔn ni ala ka jɛ a bɛ laban ka faveur la an tun ye nin ɲini kabiri kuma jan ko la redynamisation de la coopération Mali-Russie France bɛ taa don min na ka bɔ yan nɔ France bɛ se ka fɛn fɛn tiɲɛ anw fɛ yan o kɛra ka pays jamana o jamana bɛ ne bɛ k'i débarrasser ka bɔ a la a tatɔ fɛn fɛn bɛ yan nɔ ni jamana bɛ se k'i servir a la u taara n'a bɛɛ ye u ma se ka taa ni minnu y'o tiɲɛ France bɛ taa don min na sɔrɔsi kelen tun tɛ yan mais ala barika la reçu nana reçu don an ka militaire bɛɛ formé donc o b'a jira k'a fɔ an reçu ka jɛ nafigiya t'a kɔnɔ quoi an ka ngalabu maliyɛn bɛɛ ka jɛ ka coalition in ka soutenu ni ala ka jɛ Mali bɛ bɔ bolo la ne ko kana ka tiɲɛ fɔ malidenw ye ngwaw kana ko kaw kana tiɲɛ ka fɔ jamanadenw ye namana n balimaw fɛn min ye wuli ka jɔ ani risiw ka bolo di ɲɔgɔn ma bila kote o y'a fɔ kabiri Musa Tarawele bɛ fanga la o nka jɛmu fanga nana waati min na san 2000 ani san 15 fo 16 fo ka se 17 ma jɛkulu wulila u y'a ye k'a fɔ ko fɛn min ye an ka kɔrɔnfɛ kɛlɛ in ye n'an ma wuli k'an bolo di risiw ma an ka pankuru sɔrɔ an ka kɛlɛkɛminɛ ɲɛnamaw sɔrɔ kɛlɛ in tɛna se ka dabila ka da kan fagobagaci minnu b'an ka jamana kɔnɔ san 9 fɛn ma kɛ nka nin jɛkulu in de fɔlɔfɔlɔ bɔra n'o ye GPM ye n'o ye groupe des patriotes du Mali ye jɛkulu min ni fasoden kanuya b'u la ni faso in kanuya b'u la Mali ye n'a bɛ fɔ o ma ko GPM o vice-président n'o ye président ka dangan fɔlɔ ye o de bɛ an bolokɔrɔ sɔgɔmada in na Sulemani Traoré ale fana ye coordinateur Bamako coordinateur fana ye aw hakili b'a la ninnu de nana sɛbɛnfuraw bila radio ɲɛta kɔnɔna na san 2000 ni san 16 fo san 17 n'a bɛ fɔ o ma ko pétition ka da kaw ɲɛ b'a la jamana gɛrɛndelen don u faso bɛ bolo la ko maaw kana ka n'u bolo n'o kɛ pétition in na k'a signé ka taa di Rusiw ka lasigiden mun bɛ yan ninnu de fɔlɔfɔlɔ wulila k'o wulikajɔ kɛ Traoré ninnu kɔni a sɛbɛnfuraw tun bɛ radio ɲɛta yɛrɛ la yan a caman musokɔrɔba san 70 san 80 n'u bɛ yɛlɛ anw ka sangaso in sanfɛ maɲumako dan don nka u bɛna ka n'u bolo n'o k'a kɛ papier in na ko yaasa Mali ka se ka lafiya o anw yɛrɛ y'o seere radio ɲɛta kɔnɔna na yan o a sɛbɛnfura kɔnɔ u y'a fɔ ko maa miliyɔn caman o sɔrɔla u nana sɛbɛnfura in bila radio ɲɛta la tuma min n'a fara dɔrɔn an b'u wele u bɛna ta u bɛna dɔwɛrɛ bila o Sulemani Traoré vice-président fɔlɔ GPM groupe des patriotes du Mali ale ye Bamako coordinateur ye ale b'an bolokɔrɔ sɔgɔmada in na Sulemani ni sɔgɔma an b'a ni sɔgɔma cu hɛrɛ sira hɛrɛ dɔrɔn somɔgɔ bɛ di ayiwa aw ni fasoden waleya alhamdulillah aw ni fasoden kanu an bɛɛ ni fasoden ɲumanya nazaraw b'a fɔ ko mɛna cogo o cogo que cela dure on dira un jour que c'est demain ko mɛna cogo o cogo don dɔ f'an k'an sigilen to k'a fɔ ko sini sɔgɔma de don ala y'o de jira an na bi aw de fɔlɔ la i b'a dɔn ni ko jɛra a maa ka ca aw de fɔlɔ la k'a fɔ ko ka fɛɛrɛ kɛ an k'an tɛgɛ di Rusiw ma o y'a sɔrɔ fagobaganti ninnu nana taa tɛ mɛnɛ sisi tɛ bɔ aw ko k'an ka ɲɛsin Rusiw ma dɛ yaasa kɔrɔnfɛ kɛlɛ ka ban an ka ɲɛsin Rusiw ma ala dun y'a kɛ an filɛ bi alhamdulilayi rabbil alamina solo aw ye kunnawolo sɔrɔ sɔgɔmada in na an ka ɲininkali bɛ fɛn fɔlɔ min ye aw nimisi wasara nin ko in na a ye nin welewele kan min kɛ kabiri san 2000 ni san 16 fo ka na bi san 2000 ni san 22 aw ka wele a mɛnna wa a donna baara alhamdulilayi cu n b'i fo n b'i waliɲuman n b'i barikada n bɛ arajo ɲɛta directeur n b'a fo n b'a baarakɛla bɛɛ lajɛlen fo n b'a lamɛn jɛkulu bɛɛ lajɛlen fo cu mɔgɔw b'a fɔ ko waliɲuman dogobaga ye zo ye cu an bɛ groupe des patrons du Mali tɔgɔ la GPM coopération Mali-Russie an bɛ arajo ɲɛta fo cu hali ni mɔgɔ ma arajo ɲɛta fo an bɛ arajo ɲɛta fo don min na anw kamana gannen bɛ se aw ma yan aw y'anw bisimila ka to don ma kana bila dɔrɔmɛ kelen ma tɛmɛ anw ni aw ni ɲɔgɔn cɛ mais anw bolo boli ka don aw fɛ yan a bɛ an bisimila
kumakan min b'an da an b'a lase cela veut dire que ni aw ka dɛmɛ tun tɛ an sera yɔrɔ min na bi an tun tɛ se yan parce que an ye radio ɲɛta jɔdaba de ye baara in na kabi don min an bɛ boli ka don yan ko malidenw a ye to an ka bolonɔ bila kɛ an ka ɲɛsin rusiw ma rusiw de bɛ se k'an dɛmɛ k'an bɔ nin gɛlɛya kɔnɔ o y'a sɔrɔ jamana tɔ si tɛ jamana na aw ye an bisimila an ye messagew passé yan o sen fɛ kumakan in taara diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ cu walahi an ye baara in kɛ nkalon kelen tɛ baara in na cu cu pétition bɔra États-Unis a bɔra Espagne a bɔra Italie a bɔra France a bɔra Congo a bɔra Gabon a bɔra fan bɛɛ de fɛ yarɔ ni anw si y'an sigi Bamakɔ yan dɔrɔn ni arajo tɛ ni arajo ɲɛta tun tɛ a donni kama a tun tɛ ɲɛnabɔ dɛ cu o kumana o waleɲuman dɔn fo ka kɛ arajo ɲɛta de ye a y'a waleya kɛ n'i y'a mɛn GPM arajo ɲɛta don dɛ an ka nkalon labila dɛ arajo ɲɛta fɔlɔfɔlɔ de y'anw bisimila yan ka pétition an b'a photocopie kɛ ka na bila yan i yɛrɛ da sera a ma sisan mɔgɔw bɛna ka na signer mɔgɔw bɛna ta ka taa n'a ye ka taa signer ni a cayara a b'an wele an bɛna ta an bɛ tila ka na dɔ wɛrɛ bila o kɛra arajo ɲɛta la yan dɛ o kumana cu aw ni foli ka kan an ni barika da ka kan cu an ye nin initiative in talen n'anw b'o la ka don anw kan yan wallahi cu ni i bɛ ka tun ye ɲɛsin ko in ma sabi mɔgɔ caman sara bi wallahi bi tun b'olu sɔrɔ an cɛla yan o tun tɛ sa tu ala ni rusu ye jigila sigi kuma minnu fɔ anw ɲɛna k'an hakili sigi kuma minnu fɔ anw ɲɛna tu o de y'a to an kun bɛ olu lase arajo la yan ko an ka kɔn joona joona an ka rusu wele wa an y'a baara kɛ san 2 kɔnɔ 2016 ka taa bila 2017 la le 28 septembre 2017 pétition numéro sera mɔgɔ 8,884,449 ani 449 o de b'a ni rusu la ɲɔgɔn cɛ rusu ambassadeur ye attestation k'a la ka di an ma ni seereya papier ye aw bolo anw ni ɲɔgɔn cɛ a ye nin b'aw jɛya diɲɛ don dɔw la wa ni ka yira a ka faamaw la ka yira k'a fɔ anw bolonɔ de ye nin ka di aw ma a ye baara min kɛ a ye weleweleda min kɛ a ye laɲini min kɛ cungo anw bɔla ka taa ambassade bara don min na a ko anw ma de ko a ye tape da min yɛlɛnnen don aw ye ka kɔrɔ cu o bɛ fɔ e jumɛn ɲɛna k'e bɛ sigi ko k'o lajɛ o kuma t'a la o de fɔra anw ɲɛna o de y'anw jigi sigi o de y'a to an bolila ka se aw ma yan k'a fɔ an ka jɛ a ye fara an ka joona joona an ka fɛn kɛ an ka autorités ɲini minnu bɛ taa Russie la ko baden de kɛra nin kɔnɔna na Russie ye pétition attestation ta ka taa n'a ye fo Nations Unies na ka taa yira k'a fɔ Mali peuple de y'olu wele yani an ka so yɛrɛ ma an ka deuxième dépôt kɔfɛ n ko Poutine n'a ka vice ministre des affaires étrangères bila ka na yan Bogdanov ka na Mali la ko malidenw y'u wele u kana malidenw ka wele la kosɛbɛ an kana ɲɛ tugu nkalon kan sa bɛɛ b'a dɔn Mali bisimilalen Mali kɛlen k'a ka indépendance ta jamana min ye Mali dɛmɛ k'a ka armée former Russie de don Solo anw ka armée de l'air n'i y'a sigi 100 sara la a 92% 99 a pilote bɛɛ formera Russie la a bɛɛ ne b'a fɛn o fɛn kɔni dɔn a bɛɛ taara avion boli kalan kɛ Russie la siga foyi t'a la wa cadre min formera ka fara o ka mɔgɔ danto la kosɛbɛ ambassadeur ko Russie de Mali armée fondée kosɛbɛ ka armement d'a ma ka tila ka formation ɲumanw kan o de y'a to Moro tile la ka na Musa tile la an ka armée tu ɲɔgɔn tɛ o kosɛbɛ mais n'i bolo to an ka nkalon labila sa an tun bɛ jamana jumɛn sɔrɔ diɲɛ kɔnɔ min bɛ se ka Mali dɛmɛ teliyala ka tɛmɛ Russie kan n bɛna misali dɔ d'i ma Angel Ock don min u y'an ka sɔrɔsiw u y'u kurun ma dɔn Baganga wa jɔn de an ka sɔrɔsiw dabali banna an ka jalatigi dɔ bɛ yen o ye jala fitinintigi dɔ ɲininka ko nin BM21 yira dɔn ale bɛ sigi camion de kan wo b'a la ko nin BM21 nin ko nin ka ɲa ko mon sergent ko nin BM21 nin ko nin ka ɲa ko c'est un bon état k'a ka ɲɛ ko an bɛ bɔ alhamdulillah u ye BM21 u y'a munumunu k'a ɲɛsin Banga n'a ka mɔgɔw bɛ nalen yɔrɔ min n'u ko doyi a ye su ma kɛ foyi ye o BM21 o ye armement Russie de Russie de BM21 d'a ma siga foyi t'a la an bɛ taa ɲɛsin yɔrɔ jumɛn tuguni an bɛ k'an yɛrɛ nɛgɛ Solo maa mun ye san 10 kɛ i n'a bɛ ɲɔgɔn fɛ a ma fɛn k'i ye a bila san 50 wallahi a tɛ foyi tiɲɛ ye a tɛ foyi tiɲɛ ye pas paga a tɛ foyi tiɲɛ ye an bɛ Russiw an b'u barika da wallahi an bɛ Russiw barika da kalo 2 ani o de fisara ni san 9 ye i ma ye jeliba b'a ka kuma tɛ ko kelen ka fisa ni 100 ye o tɛ nin ye wa kelen ka fisa ni 100 ye ne y'a fɔ n ko mɔgɔ ka n'i ka doni sigi n tolen kun
galontigɛla fagobaganci o ye français de ye siga foyi t'a la papa wa ni bingani tɛ o tɛ balo ni bingani c'est fait quoi an b'a fɔ ko sitanɛ sitanɛ diɲɛ kɔnɔ faransi de don kosɛbɛ faransi ɲɔgɔn sitanɛ tɛ diɲɛ kosɛbɛ olu de bɛ ka diɲɛ bɛɛ bila ɲɔgɔn na olu de tun ye diɲɛ jamana waati dɔ la an y'a jate jamana 47 de tun bɛ faransi de y'a bɛɛ wele Mali n'a si kelen ma sigi ka kuma e m'a ye danuw ko k'u tɛ tugu ko tugun danuw ma fɔ mais ni tugura ko i bɛ malo de i bɛ malo danuw nana anw t'a kalama anw ka autorité ko danuw ka taa danuw ko k'olu tun tɛ nin kalama ko k'u tɛ tugu faransi ko tugun ko ni Mali bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ tu ko ne bɛ min fɔ quoi wallahi maliyɛnw an ka Ala fo an ka Ala barika da tabarikala tu wallahi Ala ye masa fota de ye Ala ye masa barika da ta ya rabbi Allah an kana saliya Ala fo la an kana faliya Ala barika da la kosɛbɛ wallahi Ala de ye nin wagati premier ministre y'o de fɔ ani limama mɔgɔw u ye lajɛ mun kɛ sibiri don a ko diinɛ ɲɛmaaw a ye dugawu kɛ anw bɛ baara la ne ni Asim ni gouvernement an bɛ baara la a ye dugawu kɛ dugawu de b'a tɔ dafa a ye dugawu kɛ an kana ɲinɛ Ala kɔ siga foyi t'a la an bɛ barika da masa in ye a ye bi yira an na solo an ma fama k'a mɛn ko dugu cira o kɛra dɛ an ma fama k'o mɛn an ma fama k'a mɛn ko jiginɛw jenina non o kɔni an famana k'o mɛn cɛ tɛ an bɛ barika da Ala de wallahi ka barika da Rusiw ye ni Ala sɔnna o de y'a kɛ jeliba b'a ko kelen ka fisa ni 100 ye siga foyi kelen dun ka fisa ni 100 siga foyi t'a la an t'a kɛnɛ ka nin ye i m'a fɔ ko waraba den kelen ka fisa ni jakuma kosɛbɛ siga t'a la da magara imama ko la an bɛ pétition in kɛ wagati min na an bolila ka don imama mɔgɔw kan u y'an reçu an ye ɲɛfɔli k'u ɲɛna ka fɛn kɛ u y'anw dɛmɛ imama y'an dɛmɛ wa kɔsa in na i bɛ ka bɔlen i bɛ ka dɛsɛlen yɔrɔ an tilala ka fara M5 kan ka se ka pour que i bɛ ka taa parce que an y'a dɔn ko i bɛ ka dɛsɛra a tɛ se parce que Russie i bɛ ka invité forum Russe Afrique la i bɛ ka taara a ma se ka pabaga kɛ o y'a sɔrɔ cɛwulen taara Dayiru tagara ka taa accord ci o ko laban de tun kan ka di IBK ma mais IBK ma se ka jɔ a jɔyɔrɔ la i y'a faamu mais bandaw nalen anw bolila ka taga anw y'a ye ko tigɛ tɛ anw sago la parce que mɔgɔw tun bɛ anw na an y'a dɔn ko bandaw fana ka formation kɛra Russie la de a fana ye produit Russie ye anw hakilila de tigɛra mais anw jigila tigɛlen an tilala ka boli ka don imama kelenw kan o y'a sɔrɔ Russie bɛ k'a fɔ anw ɲɛna ambassade u bɛ k'a fɔ an ɲɛna hey fo k'a ka mɔgɔ de sɔrɔ min bɛ taa Russie la fo k'a ka mɔgɔ de sɔrɔ an y'o pression de kɛ IBK ka dɛsɛ co bandaw nalen u tila ka segin a kan a y'a fɛɛrɛ de kɛ a ye pression k'a ka autorités kan ka taa Russie la se min b'o olu ye u ye dayɛlɛ an ye fɛn bɛɛ dilanna ka ban pewu a tɔ ye mɔgɔ dɔ de ka sɔrɔ dɔrɔn ka taa Russie la an bolila an taara imama kelen in kama n ko an bɛna min fɔ aw ɲɛna a y'a kɛ Ala kama a ka fara an kan an ka pression k'an ka autorité kan u ka taa Russie la yɔrɔ a tɛ tɛmɛ o kan dɛ an taara ka t'o f'u ɲɛna u ka fara an kan anw y'o campagne de daminɛ an tora o kɔnɔna de la dɔrɔn Ala nana olu fana bɔ yen ni ninnu sera ka a sira ta ko bannen tun do de pepepepepewu ambassadeur y'a fɔ an ɲɛna 2019 an n'u ka conférence de presse la yarɔ an ye conférence de presse yarɔ an ka 4e dépôt an y'o kɛ stade municipal la o kɔfɛ an ye 4e conférence de presse ni 5e ani ambassadeur y'o kɛ ambassadeur yɛrɛ bɛ n'i sigi tabali la ka conférence présider k'a fɔ journaliste ɲɛna question fɛn fɛn ka d'a ye a y'a poser 4e conférence de presse don a ka interview la n bɛ tila sisan an b'a vidéo di ma n b'a partie di ma a ko GPM a ye ŋaniya min ta ka ɲɛsin ni faso jama ma ni faso jama jɔlen don aw jigi kɔrɔ mais a ɲɛ bɛ baara min na nin aw presselen don ko mais baara in k'a tɛ garaba ka kɛ dɛ fɛn telimanba tɛ an ka to an ka taa dɔɔni dɔɔni n'an tora dɔɔni dɔɔni ko aw mago bɛ résultat min na a bɛna résultat in sɔrɔ wa o de kɛra bi dɛ o de kɛra bi dɛ anw yɛrɛ tuma da la k'a fɔ ko Rusiw ka armée rouge yɛrɛ bɛ wuli ka na o de tun dabaliba banna an ye fɛn min kɛ an kana jɔ a la dɛ an ka autorité hali n'u ma barika don a la walahi Rusi ye barika don a la pétition in fɛlankolon tɛ dɛ kosɛbɛ diɲɛ kɔnɔ n'i ko ka valeur fɛnw na n b'a fɔ cogo di an ka pétition in b'a la dɛ a b'a la diɲɛ kɔnɔ a b'a la dɛ Mali autorité u y'a ta bala u m'a ta bala Rusiw ye ko in ta bala n'i y'a ye ko teliyala ka kɛ tan malidenw ye wele min kɛ o de don dɛ i y'a faamu wa an ka fɛn dɔ fana sen fɛ an ye lettre Ogosago cilen an ye lettre ci Rusi la ambassadeur ye lettre in kalan don min na n bɛ min f'i ɲɛna a don min b'an ka président la bi ale de tun b'an ka papier ko ɲɛnabɔ
ale nana ni lettre in ye a taara n'a ye u ko ka lettre bila courrier la ko ayi ko lettre min b'ale bolo ko vraiment k'a tɛ se ka bila courrier la k'a fɔra ko k'a di ale bolo n'a ambassadeur bolo ambassadeur ka attaché u y'o wele komi an n'o bɛ ɲɔgɔn dɔn kosɛbɛ an n'o bɛ baara bɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ u y'o wele o nana a ko k'a kɛra cogo di ko président ye lettre ko n kana lettre d'i ma ko lettre filɛ nin ye a y'a minɛ lettre min na a y'a dafara a y'a kalan a ko k'a y'a faamu ko n bɛ taa di ambassadeur ma sisan a taara lettre di ambassadeur ma sisan ambassadeur tilala lettre la dɔrɔn a ye Lamini wele k'a fɔ a ɲɛna ko lettre sera Moscou i y'a faamu au 4 avril Russie ye prononcé lettre in kan ka lettre de condoléance ci GPM ma a lettre bɛ n bolo n bɛna ka na n bɛna document bɛɛ di i yɛrɛ ka kuma GPM kan ka sɔrɔ hali anw tɛ o de ka d'an ye parce que ni ko ɲɛna a tigi bɛ caya kosɛbɛ o tuma na a tigi ka caya an yɛrɛ ka laɲini ye o de ye i y'a faamu mais ko in identité GPM de don bɛɛ b'a kalama Mali kɔnɔ ko in identité GPM de ko in tigiba ye GPM de ye hali ni mɔgɔ wɛrɛw y'a ta ka an kɔni bɛ min ɲini Maliden bɛɛ ka don ko in kɔnɔna na ko in ka sabati o tuma na Ala barika la bi ni ko ɲana wallahi n'aw mana ka na radio ɲɛta la ka na foli kɛ a ye baara min kɛ don min ne nana sɔrɔ Ɲambele bolo falen don lettre la a yɛrɛ ye photocopie ta k'a bila enveloppe kɔnɔ u bɛ k'a bila ka taa yɔrɔ la a don ne jigi sigira kosɛbɛ i y'a faamu tu wallahi a bɛ fo radio ɲɛta baarakɛla a sanfɛ f'a duguma a bɛɛ lajɛlen bɛ fo radio ɲɛta kun kɛra an ka so de ka daminɛ ɲɛmaa la mɔgɔ si tɛ ɲɛmɔgɔ radio in kɔnɔ yan a bɛɛ wallahi an bɛ bɛɛ lajɛlen tabarikala alhamdulillah n'a y'an waleɲuman dɔn o diyara n ye i Traoré tu ani nin ka kan Traoré tu nin ka kan ani nin ka kan a bɛ fo yɛrɛ de wallahi an bolila ka na nka min don waleɲuman dɔn foli kɛ aw ye parce que ni ko tigi cayara ni an ɲinana minnu y'a daminɛ fɔlɔ anw b'u dɔn o ye aw ye merci o tuma an fana tɛ se ka ɲinɛ aw kɔ parce que an fana ye dayɛlɛ an ye pour que ka baara in nɔgɔya a diyara n ye a bɛɛ lajɛlen bɛ fo fasoden ɲuman ye Ala k'an to ɲɔgɔn ye amina yarabi Ala k'an ka laɲiniw sabati Kulubali i ka teli bi dɛ yanni min n bɛ taa agence Koba voyage la Koba voyage wa awɔ o tuma na e ma kibaruya duman sɔrɔ wa kibaruya duman jumɛn